Joliba Jabarani filɛbaaw an ka foli ani tanuni an b'o ta di aw bɛɛ lajɛlen ma radio Joliba lamɛnbagaw an b'aw fo dantɛ foli min na aw bisimila aw ka Jabarani ka min bɛ kunnafoni di sanga ni waati bɛɛ lajɛlen walasa aw bɛ se ka bɔ kunkan na cogo min na an balimaw min ye bi juma a bɛ bɛn juillet kalo tile 19 ma san 2024 aw ka jama ko di ni o ye jɛmukan ye min bɛ sigi juma o juma nɛgɛ kanɲɛ 20 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye i b'a sɔrɔ jɛmukan in kɔnɔna la an bɛ wele bila jamanadenw ma i mana kɛ cɛ ye i mana kɛ muso ye walasa hakilila dɔ kɔni b'i la walasa an ka se ka baabu kɛ o kan o kumana don bɛɛ na a baabu do bi an bɛna kuma min kan o ye musow ka yeta ye mun ye musow ka kalan ani ka min ye baara degew la n'o ye formation n'a ɲɔgɔnnaw ye an b'a ye k'a fɔ Mali kɔnɔ kabi Mali y'a yɛrɛ ta san 1960 fo ka n'a bila bi la min ye musolakaw ye k'a daminɛ denmisɛnninw musomaninw ka taa bila musokɔrɔbaw yɛrɛ la i b'a sɔrɔ Mali kɔnɔ min ye kalanko ye o gɛlɛyalen bɛ musow bolo kosɛbɛ bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ a fɔra ko jamana min ni ɲɛtaga bɛ sɔrɔ a la fo muso de ka kalan bamananw yɛrɛ ko ten ko ni muso kelen kalanna ko ye du kalannen ye o ye jamana kalannen o kuma na Mali kɔnɔ yan a ko bɛ cogo di an ka baabu an bɛna boli o kan bi baabu yɛrɛ bɛ se ka taa fo musow ni waati in an ye k'a fɔ centre de formation dayɛlɛlen bɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ musow bɛ kalan ye k'a daminɛ kalansow kɔnɔ fo ka na se o yɔrɔ ninnu na o kuma na taabolo bɛ cogo di minnu bɛ ka baara kɛ an ye o de bisimila an ka jɛmukan kɛnɛ ka bi a ma fɔlɔ o ye Madame Dambele Maimouna Sayi Kulubali ale kɔni ye bɛɛ baara kɛ mairie la commune 2 la conseillère do an b'a fɔ a nana an ka wele jaabi min ye Madame Balo Asita Sumaworo ale ye atelier Firdaus o tigi do ale fana b'an ka kɛnɛ kɔnɔ ka taa se Madame Sangare Aissata Kone ma ale ye coopérative musow ka fara ɲɔgɔn kan bɛn n'u k'a ma ko mukansi musow ka ɲɛtaa siraw ale fana b'an ka kɛnɛ kɔnɔ an balimaw ni musoba saba an ni ninnu de bɛna jɛ ka baro kɛ musow ka yeta ye mun ye musomaninw ka kalan ani musow ka ɲɛtaga kalanko nasiraw la formation an bɛna an da don o de la bi an bɛ foli di u ma an bɛ kuma di u ma u ka sɔrɔ ka foli kɛ an bɛ sɔrɔ ka an da don baabu la an bɛ taa i fan fɛ Madame Sangare i ni ɲankuma i nana an ka wele jaabi nin tɛ siɲɛ fɔlɔ ye kɛnɛ in kɔnɔ an bɛ fɔ kuma bɛɛ an ka wele jaabi la i bisimila. Foli diyara n ye n b'a fɔ awuzu bilahi mina sitani rajim an bɛ e yɛrɛ fo kosɛbɛ ka télé Joliba mɔgɔ bɛɛ fo invité minnu nana an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ dugawu kɛ ala ka an ɲuman sigi ka an ɲuman wuli ala k'an da bɛn kuma ɲuman ma jama bɛ tali kɛ mun na min bɛ nafa se lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma. Amina ala ko dugawu. Amin. Madame Balo Asita Sumaworo hakilila e tɛ maa dogolen atelier Firdaus o ɲɛmɔgɔ de ye i jɔyɔrɔ ka bon musow ka kalanni na kosɛbɛ u ka bololabaaraw i bisimila. I bɛ gɛrɛ micro la dɔɔni. Ok an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Mɔgɔ mɔgɔ tulo b'an na nin wagati in na an b'u bɛɛ lajɛlen fo an b'u bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ an bɛ musow fo. Diyara n ye kosɛbɛ. Madame Dambele Maimouna Sayi Kulubali Madame le maire i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ. Saha diyara n ye an b'a fɔ awuzu bilahi mina sitani rajim an bɛna baro min sigi ala k'a sigi kɛrɛ la ni kɛtaw ala ka ko ɲɔgɔn na ka mɛn tulo ɲuman di tulo kunnandiw ma. Amin ala ko dugawu minɛ. Amin yarabi. An bɛɛ lajɛlen fo an nana an ka wele jaabi an bɛ segin kɔfɛ dɔɔni ka hakililajigi kɛ k'a fɔ Mali ale y'a yɛrɛ ta san 1960 n'i y'a lajɛ a waati la musow olu ka taa kalanyɔrɔ la kuma dɔgɔ kosɛbɛ n'i y'a sigi 100 sara maa 8 walima maa 10 olu de ka musow ka kalan kun jɔyɔrɔ bɛ o yɔrɔw la nka an nana ye k'a fɔ min ye jamanaw ye olu ye fɛɛrɛw tigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna tilebiyanfan kɔgɔji tɛ jamana minnu musow olu sen ka don kalanko la fo kana se nin waati ma fɔ min ma ko programme décennal de développement de l'éducation et de la culture n'u kama PRODEC o sigira Mali kɔnɔ a banna an kɔrɔ san 2012 yɛrɛ de la kun ye ko musow halisa u ka don kalan na u ka se ka ɲɛtagaw sɔrɔ Madame Sangare n'i ye hakililajigi ka segin kɔfɛ dɔɔni e bolo ni bɔra ka hakililajigi min kɛ sisan halisa ni laɲini ninnu a bɛ sen na wa musomanin ka kalanko ka se musow yɛrɛ ma a bɛ danga jumɛn na e ka jate la. Bon ne kɔni ka faamuyali la musomaninw ka kalanko a bɛ ka nɔgɔya an hakili a kan ka se niveau min na a tɛ ka se o ma fɛn min dun don fɛn n b'a fɔ jamana ka développement de b'o bolo n'i y'a jate minɛ depuis den ma sɔrɔ fɔlɔ yɛrɛ i b'a ka kalanko de prévoir n'a nana parce que a ka droit de y'o ye a kan ka kalan de n'a ma kalan diɲɛ kɔnɔ bi n'i ma kalan kɛra kalan sugu sugu ye i y'a kɛ kan o kan na ni mɔgɔ nana diɲɛ kɔnɔ
ka taa i ma kalan sɔrɔ vraiment i ni hakɛ de don quoi mansaw ka i ka hakɛ de tora mansaw kana c'est comme i ka hakɛ dɔ minɛ i ka hakɛ dɔ de minɛni na donc o yɔrɔ f'an ka o jate minɛ kosɛbɛ an ka ba don denw ka kalanko la ani parce que kalan n'i ko kalan i ko éducation donc n'i y'a jate minɛ ni den nana so kɔnɔ fɔlɔ depuis den fitinin den bɛ kalan de i b'a sɔrɔ den depuis den dɔw fitinin ni ba y'a ɲɛ minnu tigɛ a la dɔrɔn a b'a faamuya parce que a bɛ k'a kalan de donc mais sisan denmisɛnnin mansaw démissionnelen don surtout an balakaw an yɛrɛw anw de démissionné don parce que an tɛ ka an jɔyɔrɔ fa. i ye kuma dɔ fɔ n tɛ se ka pan yɔrɔnin kunna ni denmansa y'a ɲɛmuru bɔ den na bi bi in na ni kalan mɔgɔw t'a dɔn ko nin kalan ye du kɔnɔna la bi dɛ ni hali ni denmansa ma kuma n'a y'a ɲɛ bɔ den na k'a fɔ karisa tiɲɛna n fa ɲɛ ye tan walima n ba ɲɛ ye tan k'a dɔn n man ka nin kɛ walima n man ka nin kɛ bi bi in na ni mɔgɔw est ce que mɔgɔw b'a dɔn ko nin y'a damana kalan ye du kɔnɔna la yanni an ka se ɲɛfɛ kalansow kɔnɔna fɔlɔ mɔgɔw tun b'a dɔn denmisɛnninw yɛrɛ b'a faamu mais bi bi in na mɔgɔw tɛ a jate mɔgɔw t'a jate n'i yɛrɛ i ɲɛmunu bɔ den yɛrɛ la a b'a fɔ e bɛ k'i ɲɛmunu tigɛ nin na mun de la a b'i jaabi yɛrɛ bon depuis o yɔrɔ la i bɛ don n'a ye so kɔnɔ i b'a corriger k'a fɔ bon ne ye nin k'i la parce que n'i bɛ ka nin min kɛ a man ɲi i b'a yira den na depuis a fitinin e bɛ ka nin min kɛ a man ɲi sani yɛrɛ a ka se école la don ye éducation de bɛ daminɛ mais n'i y'i sigi ko fɔ den ka don école de la o de b'a éduquer o tɛ ɲɛ o parce que den bɛ éduquer école so kɔnɔ entourage sigida mansa kan ka den contrôler ala ka active a bɛ comportement minnu kɛ mansa kan ka éduquer o siraw bɛɛ kan mais bi bi in na an t'o si jate minɛ den ka min ka d'a ye a b'o de kɛ fini min ka d'a ye a b'o de don kuma min ka d'a ye a b'o de fɔ heure min ka d'a ye a bɛ wuli surtout vacances in yɛrɛ la nin ye den ka éducation yɛrɛ u bɛ ɲɔgɔn dafa de quoi éducation tɛ so kɔnɔna dɔrɔn ye denmisɛnninw ka kalan u ka don école la u y'u ka hakɛ de diyagoya de don wa n'i den fɛnɛ sɔrɔ n'i m'a ka éducation si du kɔnɔna na o y'a ka hakɛ de ye mansa kan e de bɛ ɲininka parce que e de den don i b'i ka kuma sɔn i y'a ka hakɛ de bɔsi a la denmansaw de démissionné la donc il faut que an ka comportement changer an ka segin kɔrɔlenw ma fɛn kun t'an ka lawale mɔgɔw bolo mais u denw kun maralen don i b'a sɔrɔ so dɔw kɔnɔ foyi tɛ yen mais tellement que u bɛ den éduquer ka ɲɛ u denw de bɛ tila ka kɛ faamabaw ye ka tila ka mara ɲuman kɛ sigida la ka mara ɲuman kɛ jamana kɔnɔ ka mara ɲuman kɛ u bɛ entourage fɛn fɛn i b'a sɔrɔ u ka éducation ka ɲi bɛɛ b'u tɔgɔ ɲuman fɔ mais bi c'est rare an t'an denw surveiller an ka foyi t'u ka vie fɛ denmisɛnnin bɛ tile k'a kun fɛ mansa tɛ intervenir a t'a yɔrɔ ɲini ni den yɛrɛ ɲɛma tununi la surtout musomanin ka wagatinin dɔ kɛ dɔrɔn a yɔrɔ ɲini quoi. Voilà bi yɛrɛ i b'a mɛn réseau ka kuma bɛɛ den tununa kuma bɛɛ bi den tunu ko kuma mɛn mais a bɛ se k'a fɔ nin bɛ se ka don o de hukumu kɔnɔna la nin bɛ se ka don o hukumu kɔnɔna na parce que an ka attention t'an ka denw ka vie kan ne dun bolo adamaden i ka adamadenya fɔlɔ-fɔlɔ de y'i den ye wa avenir fɔlɔ min b'i bolo i ka diɲɛnatigɛ kɔnɔ i den de don siniɲɛsigi ye den de ye wa tiɲɛ héritage an bɛ girin sow ni fɛnw fa ka tiɲɛw de ye nin ye nin miliyari tɛ tiɲɛ ye o miliyari bɛ ban nafolo bɛ ban duw bɛ ci mais i ye dɔnniya min di den ma i ye ladamu min d'a ma o ye badabada de a bɛ se ka diɲɛ kalan n'o ladamu ye donc ne bolo den ka kalan vraiment a ka droit de don an k'an jija an ka ɲɛsin denw ka kalanko ma kosɛbɛ kosɛbɛ. D'accord. Oui, madame Balo, ni ye i baro kɛ ɲɔgɔn tɔn labɛn madame Sangare Asata Kone a ye min fɔ nin na awa i b'a ka hakilila i b'a tila wa i bɛ sɔn nin b'a ma wa. Effectivement, madame Sangare y'a bɛɛ fɔ déjà, elle a déjà tout dit. Donc déjà a y'a fɔ cogoya min na den ka kalanko bɛ daminɛ base de la. A bɛ daminɛ depuis à la maison, depuis den fitinin. Donc il y a éducation don a la den bɛ kɔrɔbaya ni o de ye. Voilà, bon, on a kalanko ka sira fɛ. Je pense que Madame Sangare elle a déjà dit tout, mun est basé au côté. Maintenant nana kalanko sira fɛ mun bɛ ka to bi denmisɛnninw tɛ ka se ka kalan kɛrɛnkɛrɛnnenya musow olu tɛ ka se ka kalanko matarafa. Bon, a bɛ se ka taa ni chemin caman ye. Déjà, éducation b'a là, parce que si on n'a pas reçu une bonne éducation, on va tourner surtout les réseaux sociaux, parce que les réseaux sociaux font donc avec kalan envie de diminuer la kosebe. Bon, oui, qu'il est bon, flâneur du maine fénini, il bien aille environ ne kobi, il bien a jatim ne, on monte la kalana, on monte les dosso.
ko an tilala kalan na diplôme bɛ an bolo mais an ma baara sɔrɔ donc depuis an fitinin depuis i ɲɛ b'a la i kɔrɔkɛ walima i kɔrɔmuso a tilala kalan na a ka diplôme b'a bolo a bɛ so a ma se ka bolominɛyɔrɔ sɔrɔ halisa e min bɛ ka na e bɛ commencer ka décourager i bɛna fɔ ko ni yɛrɛ b'a to ni ne yɛrɛ kalanjan yɛrɛ kɛ ne yɛrɛ tɛna se ka baara yɛrɛ fɛnɛ sɔrɔ donc o fɛnɛ b'a to denmusomaninw u bɛ décourager kosɛbɛ kalanko la k'a sɔrɔ u ma tila étude la o bɛɛ bɛ se ka kɛ cause ye bon ani n'i y'a ye ethnie dɔw la furu yɔrɔ joona fɛnɛ bɛ yen o bɛna fɔ ko e yɛrɛ mɛn o mɛn i bɛna furu sisan donc n'a b'u kunna déjà k'o bɛna furu joona donc tu vas voir o tɛ kalan ta ba la kojugu quoi o ka kalanko bɛ dan sira la donc a bɛɛ bɛ jigi muso de kan donc bɛɛ bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye an musolakaw ma fɛn bɛ se ka to yen nɔ an ka laɲini mun ye kalanko la a tɛ sabati kosɛbɛ. oui mais ni musow bɛ se ka u pan ninnu kunna cogo di bi tile na surtout a fɔra ko diɲɛ taabolo kuraw ka ca a bɛ fɔ ndalew yɛrɛ la ko ni musow ma kalan kɛ walima n'u ma se yɔrɔ dɔ la a ka gɛlɛn jamana ka ɲɛtaga sɔrɔ munna an filɛ bi diɲɛ tile mun na bi musow ma se ka halisa kɛlɛw kɛra sariyaw bɛ ka ta ka musow ka hakɛw i n'a fɔ madame Sangare y'a fɔ cogo min na hakɛ de don mais hakɛ a fɔra hakɛ munna maa ka hakɛ bɛ bosi la fo ka se nin yɔrɔ ma musow yɛrɛ don wa walima a ko denmansaw ma sɔn walima denmansaw y'u sen bɔ ko bɛɛ la. oui je peux dire a fila bɛɛ de don parce que le fait que anw ye denmansaw ye a y'a fɔ cogoya min na tɛ tɛmɛ o kan parce que anw de kan ka tinti an denw de kan ka essayer ka avenir yir'u la ka essayer ka tagaɲɛ yir'u la diɲɛlatigɛ kɔnɔna la donc je pense n'i ko ko bi bi in na du n'i ko du i ko muso n'i ko jamana i ko muso n'i ko sigida i ko muso donc anw musolakaw de y'a bɛɛ ye anw de kan ka sinsin nin ko in kan depuis den sɔrɔ yɔrɔ fo ko k'a kɔrɔbayara anw de kan ka éducation ɲuman don a la anw de kan ka diɲɛlatigɛ kɔlɔlɔ a n'a ɲuman anw de kan k'o bɛɛ fɔ a ye pour que a ka faamuya walasa ni tagalen ɲɛfɛ a kana se ka degunba sɔrɔ kɔnɔna la. mais a bɛ ka kɛ e ka jate la bi nin bɛ ka kɛ wa est-ce que n'i y'a mɛn gɛlɛya bɛ fɔ o b'a sɔrɔ a bɛ yen de est-ce que nin bɛ ka kɛ bi. du dɔw kɔnɔ a bɛ ka kɛ du dɔw kɔnɔ musow cɛsirilen don mais bɛɛ ye du dɔw kɔnɔ vraiment an musolakaw kɛn bɛ ka fɛn bɛɛ relâcher an kɛn bɛ ka fɛn bɛɛ relâcher donc pour ça il faut une sensibilisation. sensibilisation de kan ka kɛ an musolakaw fɔlɔ de kun kɛrɛnkɛrɛnla an denmansaw ka denmusomaninw ka kalanko basigi kosɛbɛ bon caman fana bɛ se ka kɛ se tɛ dɔw ye se tɛ dɔw ye vraiment parce que o bɛ denw don kalan na i b'a ye tagalen ɲɛfɛ tu vas voir se tɛ mansaw ye ka kalan tɔ sara donc n'o kɛra directement ça décourage les parents u b'a fɔ ko nin tɛ laban fɛn tɛ b'a bolo fɛn tɛ m'an bolo donc den bɛ décourager depuis yen a bɛ commencer ka don acte dɔw la voilà den musoman a bɛ commencer ka don acte dɔw la mun cɛ man ɲi kosɛbɛ parce que a bɛ commencer ka don activité dɔw la mun ni a danbe tɛ taa quoi donc moi je pense o fana bɛ se ka k'a kɔlɔlɔ ye k'a lase éducation kɔnɔna la. d'accord an bɛna se ɲɛfɛ madame Dambele madame le maire Maimouna Sayi Kulubali awa ni ye barokɛɲɔgɔn tɔ fila lamɛn a bɛɛ ko bi n'i ye base lajɛ ko n'i bɛ so jɔ f'i ka soubassement bi anw ka soubassement ye denw de ye awa e ka jate la baara bɛ ka kɛ walasa kɛrɛnkɛrɛnnenya den musomaninw walasa u ka se ka ladamu ɲuman sɔrɔ ka se kalanso la fo ka kɛ maa ye don nataw la e bolo baara in bɛ danga jumɛn na bi. alhamdulillah baara in bɛ ka kɛ an b'an sɔn mais sanjikɔrɔ wɔsi dɔ man di sinon denmansa ka dɔgɔ bi min ka ala deli ye i den musomanin a ka fɔ k'a ma ɲi i den musomanin a ka fɔ k'a ma école ɲa mɔgɔ si ka ala deli t'o ye ou bien i y'a bila formation dɔ la a ma se a mana kɛ doni o doni a fɔlɔ bɛ na e de kan doni mana na so kɔnɔ cogo o cogo a bɛ muso fɔlɔ kan ka tɛmɛ dutigi cɛ kan donc ne hakili la an kan k'an cɛsiri halisa a formation a école ko an ka segin kɔfɛ dɔɔni i n'a fɔ kɔrɔlen anw na kuma ma mɛn fɔlɔ anw baw bɛ yan mais u y'an kɛ cogo min an minnu ye san denbaw ye an ka segin kɔfɛ dɔɔni ka na ka segin olu dɔw kan o dɔ ye jumɛn ye i mana mɛn dugu kɔnɔ cogo cogo i mana bɔ cogo cogo n'i nana a ɲini ka den ye n'i ye den ye ko bɛ ko la den bɛ mɛn n'a ye suko ni dugujɛ cɛ tile kɔnɔ n'i y'a ye o tɛ sira sɔrɔ a bolo n'i ye den ye a lahalaya ye fɛn min ye i y'o dɔn a bɛ ka fɛn min bolo da i bɛ bɔ o kalama mais n'an bɔra an tɛna wa n'an nana an bɛ dilan ɲini an bɛ wuli fɛnɛ an bɛ tɛmɛ donc en général
an bɛ waati min na sa denmisɛnnin caman musomaninw livrelen bɛ à eux-mêmes sigi ka baro min tun bɛ kɛ denmansa musoman n'a denmuso cɛ o ka dɔgɔ sisan anw bolo denw bɛ fɛnw kalan réseau de kan bon ni réseau ye den kalan dɔrɔn a b'a ka sago de ye n'tɛ n'i yɛrɛ y'i den kalan a bɛ fɔ bamanankan na tanti bɛ yan ko den yɔrɔ bɛɛ ye jama ta ye komi a tulo dingɛ 2 y'a ba ta ye donc fɛnw bɛ fɛn na n'e tora k'o fɔ k'o don a tulo kɔnɔ karisa muso bɛ mara muso b'i comporter tan de muso kan ka nin de kɛ a ka ca Ala fɛ depuis fitinin a bɛ don a kunna hali n'a tɔɲɔgɔn dɔ b'a kɛ a bɛ bɔ tɔɲɔgɔn in kɔ ou bien ale t'i sen don o la jamana b'i sɔn dɔɔni parce que mun na centre caman dayɛlɛlen don pour que hali ni musomanin min taara école la tagalen ɲɛfɛ n'i ma se ka école laban centre ka sɔrɔ i bɛ se ka taa bolominɛ baara dɔ kɛ centre maison de femme filɛ Bamakɔ rive gauche ni rive droite bɛɛ la u bɛ kɔnɔniw dilan u bɛ kalaliw kɛ u bɛ sabaraw dilan u bɛ wusulanw u bɛ fɛn caman kɛ dɔnbaliya fana ye dibi ye parce que caman t'a dɔn ko ni musomanin ma se ka kalan laban k'i bɛ se ka don olu n'a ɲɔgɔnnaw la a dɔw madame y'a fɔ cogo min o y'an ka baro yɛrɛ taabolo filanan ye dɔw wari ka ca dɔw wari ka nɔgɔ mais tout compte fait an ka hakili to an den musomaninw na parce que ni musomanin tiɲɛna dɔrɔn du ɲuman tɛ sɔrɔ ni muso tiɲɛna du ɲuman tɛ sɔrɔ a tiɲɛna e bolo a dun tɛna a ka ɲɛnamaya tɔ k'e bolo a pɛrɛlen don ka furu don dɔ la ka taa dɔ ka so n'ale ma ɲɛ a bɛ t'o so min kɔnɔ o tɛ taa ɲɛ fɛn o fɛn bɛna bɔ yen sisan o tɛ kɛ ɲuman ye donc a tiɲɛni kɔlɔlɔ bɛ bonya jamana kan jamana b'i sɔn jamana yɛrɛ b'a dɔn muso dilanbaliya degun min b'a la o b'u sɔn. Ayiwa Madame Sangare o kuma na mun b'a to bi jamana selen tɛ k'a jɔ a jɔyɔrɔ la denmusomaninw ka daminɛ so an b'a dɔn k'a fɔ mansaw de ye kunfɔlɔw ye nka i bɔra ka kuma min fɔ o ye denmansaw ka se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la o kuma na ni denmansaw ma se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la nin cogoya la est-ce que an bɛ se ka jamana ɲɛmɔgɔw jalaki den ka bɔ so ka taa kalanyɔrɔ la awa ka taa ko wɛrɛw daminɛ ye bi fan fila jɔnni de bɛ se ka fara fɛn jumɛn bɛ se ka kɛ nin fila jamana ni denmansaw ka se ka nin ko fila kɛ den musomanin bɛ se ka kalan ka se ka ɲɛ sɔrɔ ko la. Bon ne kɔni bolo nin fan fila bɛɛ ka responsabilité dɔ b'a la denmansaw ta yɔrɔ bɛ yen komi n y'a fɔ cogo min jamana fana ta yɔrɔ bɛ yen nɔ parce que a y'a fɔ cogo min Madame Balo y'a fɔ cogoya min na ni moyen t'i ye den dɔw bɛ i b'a sɔrɔ den dɔw hakili ka di u bɛ kalan kɛ pour un départ courage ba de b'u la mais n'u nana so kɔnɔ kuma dɔw la ka na sɔrɔ moyen tɛ ba ye moyen tɛ fa ye don dɔ dumuni yɛrɛ tɛ so kɔnɔ u bɛ obligé u bɛ bɔ u b'a fɔ k'u bɛ taa wari ɲini ka n'olu u fa n'u ba bɔ kɔngɔ na donc o yɔrɔ ninnu na il faut que hali bi centre bɛ yen tiɲɛ don ale yɛrɛ ka centre Firdausi Madame Balo ka centre ba de don centre ba de don. A ka di an bɛɛ bi Ala ka ɲɔgɔn nɔgɔya an bɛɛ ka se ka sigi an ka yɔrɔw la mais problème ye mun ye ni muso o muso sera jamana ka baara ye min ye an ka hakɛ min bɛ jamana kan bi n'o kan k'o kɛ bi an ye kosɛbɛ muso o muso mana se ka jɛkulu kɛ ka centre kɛ u ka superviser u ka fara an kan an ka jɛ an ka bolo di ɲɔgɔn ma an ka jɛ ka baaraw kɛ conseiller ka ɲini k'an conseiller ka coachiw bila ka coachingu kɛ an ko régulièrement o fana bɛ musomaninw dɛmɛ kosɛbɛ o fana bɛ hakili ɲuman d'u ma surtout réseaux sociaux ko tile in na i man kan ka fama ka ladilikanw di muso jɛkuluw ma ladilikan kan ka d'u ma régulièrement comme il faut denmisɛnninw fana bɛ ten k'u sigi k'a fɔ nin ma ɲi nin ka ɲi mɔgɔ tɛ kɔrɔ kalama o hali an fɛn filɛ an bɛɛ bɛ kalanso de mɔgɔ tɛ kɔrɔ kalama donc u kan ka kalan de fanga bonya an bɛɛ lajɛlen ka muso ni denmisɛnninw formation minnu bɛ boloda a mɔdi a kɛcogoya o ka jate minɛ couches ka ɲɔgɔn couche bɛɛ sen ka don a la i n'a fɔ société civile état partenaires techniques et financiers les présidents des associations k'a lajɛ ɔrɔ groupe kelen kɔni kɔnɔ groupe dɔw bɛ mɔgɔ 200 bɔ dɔw yɛrɛ bɛ mɔgɔ 1000 bɔ ni mɔgɔ 10 formé o kɔnɔ bien vrai que jamana tɛ se ka bɛɛ ta kelen k'i formé o mais minnu qui sont vraiment des leaders n'an b'a f'u ma muso cɛsirilenw leader tɛ waritigiya ye leader ye cɛsiri de n cɛsirilen don n bɛ fɛ muso ɲɔgɔnw ka hɛrɛ sɔrɔ jamana kɔlɔlɔ min bɛ denmisɛnw ni musow kan a ka wuli ka bɔ yen degun min bɛ jamana kɔnɔ n bɛ n cɛsiri pour que degun in ka wuli a mana k'a sugu ye donc a tɛ ɲɛ cogo si la fo ni jamana ɲɛmɔgɔw ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jɛ ka baaraw caman de boloda
dɔ kɛra dɛ mais camanba de bɛ yen a y'a fɔ cogo maison de la femme bɛ yen rive droite rive gauche bɛ yen yɔrɔ wɛrɛw yɛrɛ caman bɛ yen nɔ mais c'est pas tellement dans le formel u formaliser len tɛ donc a ka di an musow ye bi an ka fɛn bɛɛ ka formaliser mais o yɔrɔ minnu filɛ maison de la femme est-ce que muso caman b'o kalama k'a fɔ nin so ninnu bɛ u kama walima centre Awa Keitaw caman bɛ formation ni fɛnw bɛ kɛ est-ce que musow b'a kalama ko nin yɔrɔ ninnu b'o tɔgɔ la walima n'u b'a kalama est-ce que a ka nɔgɔ Mali musow bolo ka se nin yɔrɔ ninnu na u mago bɛ min na k'a sɔrɔ. bon ne bɛ min fɔ muso caman t'a kalama mun na musow kan ka bɔ a kalama o de kan ka ɲɛɲini an kan k'a lajɛ komi n y'a fɔ cogo min organisation caman bɛ yen bi organiselen don an kekuyara ɲɛgɔn ye musow kekuya bi dɛ musow bɛ ka kekuya dɛ u bɛ ka kekuya mais ko min mɛnna sen na o tɛ se ka ban yɔrɔnin kelen quoi a bɛ ɲɛɲini dɔɔni dɔɔni de fɛn dɔ de bɛ yen n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min tɛ parce que a kɔlɔlɔ résistera dɔɔni quoi bon réseaux sociaux fɛnɛ denmisɛnninw bɛ fɛnw lajɛ u bɛ fɛnw kalan donc il faut que anw de k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an cɛsiri état fɛnɛ k'a lajɛ groupement fɛn fɛn n'u organiser u structurelen don vraiment u k'a lajɛ u n'u ka baara kɛ i n'a fɔ exemple n bɛ se k'a fɔ atelier Firdausi coopérative Mukansi des associations des coopératives réunies yɔrɔ kɔni 1000 personnes ko de ye donc état man k'a to opportunité ka tilan u la o parce que n'u y'an to an yɛrɛ ma dɔrɔn n'u y'a paye an bɛ k'u dɛmɛ de n'u y'a to opportunité ninnu tilal'u la dɔrɔn o ye perte de ye état ma n'i ye muso 1000 kalan bi a bɛ komi i ye diɲɛ de kalan parce que i bɛ taa sɔrɔ muso 1000 sigi yɔrɔ dɔ b'u bɛɛ la dɔw bɛ taa sigi fan wɛrɛ fɛ dɔw bɛ taa sigi fan dɔ fɛ yɔrɔ réalité tɛ kelen ye ni kalan n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma ka faamuyali sɔrɔ muso ye kalan sugu kɛ ne b'a dɔn nimisa tɛ kalan si la nafa bɛ kalan bɛɛ la nafa bɛ kalan bɛɛ la i ye kalan o kalan kɛ a bɛɛ ka ɲi mais i kan'i bolo jigi de mais kuma dɔw an bɛ décourager parce que an bɛ kalan ninnu kɛ kuma dɔw la bɛɛ tɛ se ka kɛ bureau kɔnɔ baarakɛla ye mais hali n'i ma kɛ bureau kɔnɔ baarakɛla i bɛ ka fɛn min kɛ f'i ka dɛmɛbaga sɔrɔ i yɛrɛ la hali ni baarakɛminɛn dira dɔw ma i b'a sɔrɔ a tɛ se k'a exploiter mais wari t'u bolo n'o ye fond de roulement ye ka baara kɛ donc kɔlɔlɔ ka ca sisan ni état y'a ye an yɛrɛ de bɛ taama ka gɛrɛ état la parce que an fana bɛ k'a dɔn yɔrɔ minnu l'entrepreneuriat bɛ yen nɔ éducation ministère bɛ yen promotion de la femme ministère bɛ yen nɔ musow bɛ ka kekuya ne yɛrɛ bɛ n ka musow sigi n b'u kalan de n'aw ka papier a ye taa bila yen a ye taa bila yen a ye na n'a ye ne yɛrɛ b'a minɛ ka taa bila yɔrɔw la ne yɛrɛ bɛ musow bila a ye taa ka nifu ta a ye taa ka registre de commerce ta o bɛɛ ye pour que ka état de dɛmɛ parce que ni i ko état k'i dɛmɛ f'i yɛrɛ ka wuli k'i jɔ état ka dɛmɛ bɛɛ tɛ se ka kɛ warimugu ye o mais formation organiser cogo a n'a modalité ani choix du cible ani critères k'a ta yan ka na se fo togoda ma ɲinɛ kana kɛ mɔgɔ si kɔ togodala mɔgɔw n'u ka réalité don an fana n'an ka réalité don mais an bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye baliku kalan min tun bɛ ka kɛ fɔlɔ o ka wuli ka jɔ ka a sen kan tuguni oui ale y'an hakili jigin baliku kalan na Mali kɔnɔ waati dɔ la nin tun bɛ sen na a dabilala wa walima baliku kalan in a bɛ sen na sabu ale ye togodala musow dɛmɛ kosɛbɛ ka ɲɛtaga caman don u ka baaraw la k'u bɔ hali kunfinya kɔnɔna la bon n kɔni tɛ se k'a fɔ a dabilala ma parce que a tun bɛ ka kɛ togoda la vraiment i yɛrɛ mana taa dɔrɔn togodala musow b'u ka détail bɛɛ f'i ye u bɛ se k'u ka compte yɛrɛ bɔ ka jɔ ne ye nin de don n ka sɛnɛkɛfɛn na ne ye nin de sɔrɔ n bɛ se k'a feere nin de la bon i n'u bɛ communiquer facilement quoi i bɛ faamuya sɔrɔ olu yɛrɛ bɛ faamuya sɔrɔ mais n'ale bɔra senkɔrɔ don i b'a sɔrɔ togodalamusow fana tabarikala u ka ca u bɛ baara kɛ fana u bɛ sɛnɛ kɛ n'i y'a ye an bɛna an sigi k'an bɛ gamugu dilan yan nɔ an bɛ sunbalaw kɛ yan nɔ olu de b'a fan bɛɛ kɛ ka na n'a ye an b'a minɛ ka na tɔ laban. Madame Balo muso bɛ se ka bɔ kalan kɔnɔ du kɔnɔ ka na kalanyɔrɔ la ka k'a yɛrɛ ye cogo di a sira bɛ se ka nɔgɔya musow bolo cogo di. Bon. Là, est-ce que nous sommes dans un domaine monodone? Parce que voilà, pour que nous soyons cassés à Kairete, à casser à autonomisation soro, à casser à bon chômage là, en Adjamana, comme Madame Sangare a fait. Bon, il va y avoir un chamambeta école là, en bas d'amener, mais un tissé là-bas. Bon, nous faisons une centre de formation bénévole. On a base yɛrɛ bɛnnen muso de ma kosɛbɛ an y'a daminɛ à partir de 2019 et de 2019 à maintenant c'est là que muso 7,000 de former sans l'aide de l'État ni rien mɔgɔ si ma deli ka dɛmɛ personne sans compter les cas sociaux parce que mes handicapés formés mes vieux formés
mais albinos formés, mais orphelins formés. Alice Sanganga Nefiato formé. Donc je mets une béquille. Donc pour que Bibi Nanga se gagne. Là, muso fasugu jumɛn de do muso kɔrɔbaw do wa walima denmisɛnninw b'a la muso kalannenw b'a la muso kalanbaliw b'a la minnu tilala kalanw na k'u sigilen de do so i n'a fɔ an dɔw n'a ɲɔgɔnnaw an tilala kalan na an y'an sigi so n'an ka diplôme ye parce que an ma se ka baara sɔrɔ donc olu bɛɛ bɛ ne ka jama kɔnɔna la donc comme a y'a fɔ cogoya togoda musow fana bɛ na olu fana bɛ ne ka jamaw fana na donc cela veut dire accès yɛrɛlen de do bɛɛ lajɛlen donc pour que denmusomani filɛ nin ye n'i tilala kalan ma ni ma se ka ɲɛ sɔrɔ kalanko la i n'a fɔ n'i ka kalan dala sira la moi je pense que denmansaw de kan ka essayer ka anw musow ka anw orienter vers la formation professionnelle parce que n'an sera ka formation dɔw bénéficier a nafa fɔlɔ-fɔlɔ anw yɛrɛ ta de parce que denmusomani a furu ka di i mana furu ka taa i cɛla la ko i tɛ ka se ka dɔrɔmɛ kelen kɛ fila ye a bɛ na ni kɔlɔlɔ caman i ka furuso kɔnɔna la i ni cɛ ɲɔgɔn cɛ yɛrɛ au début a bɛ se ka kɛ i ka dépense dɔw kɛ mais tagalen ɲɛfɛ a b'a f'i ma ko merde parce que don o don ni diyan a tɛ laban deli bɛn bɛ ala dɔrɔn de la donc n'a muso n'a sɔnna ka dɔ kɛ ka métier dɔ kalan an mun ka kalan ma se ka taa yɔrɔ jan walima an mun tilala kalan na diplôme bɛ an bolo walima an mun yɛrɛ ma chance yɛrɛ sɔrɔ ka don école la n'a sera ka dɔrɔmɛ kelen kɛ fila ye a ka ca ala fɛ hali foyer kɔnɔna la i ni cɛ a bɛ se ka ɲɔgɔn kan fɔ parce que degun caman bɛ kɛ anw kan foyer kɔnɔna n'a sɔrɔ n'an bɛ ka dɔ k'an yɛrɛ o degun o bɛ bɔ anw kan dɔɔni dɔɔni an b'an baser an ka avenir kan wa an bɛ ka denw ka éducation fɔ depuis yen an bɛ denw éduquer ka na dɔɔni dɔɔni yali den ka to yala la yɛrɛ ma depuis yen i bɛ den gɛrɛ yɛrɛ la ka métier dɔ yira a la a ka se ka fɛn dɔ kɛ voilà donc depuis yen jamana bɛ Mali bɛ situation min na bi a ka gɛlɛn den musomanin ka san 16 san 18 sɔrɔ k'a sɔrɔ a bɛ kalan a caman bɛ jate dɔw yɛrɛ bɛ yan a fɔra k'a fɔ ko den min bɛ yen n'o bɛ second cycle tɛmɛ den musomaninw a tɛ tɛmɛ 34 kɛmɛ sara o kɛmɛ sara minnu fana bɛ tɛmɛ lycée kan ka taa ɲɛfɛ kɛmɛ sara o kɛmɛ sara o tɛ tɛmɛ 17 ka ministère de la promotion ka jatew do i ma fili san 2022 waati ninnu na o kuma na e bolo nin ye jatigi ye walima nin ye musow ka nin bɛ se ka kɛ muso ka ɲɛ jɔyɔrɔ ye kalanko formation professionnelle walasa u ka se ka se u yɛrɛ kɔrɔ wa. Effectivement oui. N'i y'a jateminɛ caman bɛ yen nɔ à partir de 16 ans 17 ans 15 ans déjà o b'a sɔrɔ o ye kalanko mɛnɛmɛnɛlen de don parce que n'i y'a ye bibi in na an bɛ yɔrɔ min na i ko bi moi je ne mens pas parce que muso caman bɛ yen nɔ an bɛ fɛ ka fɛn de sɔrɔ teliya la quoi an bɛ fɛ ka wari minɛ teliya la donc du coup a bɛ caman kunna ko n'i ye kalan kɛ ka taa yɔrɔ jan i bɛ tila ka n'i sigi n'i ka diplôme ye i tɛ baara sɔrɔ. Donc depuis lors maintenant tu m'as commencé k'i bolo lajigin dɔɔni ka essayer ka fɛn wɛrɛ ɲɛɲini o ka se ka wari ladon cogoya min na comme n y'a fɔ cogoya min na dɛsɛ fana bɛ se ka kɛ dɔw fana tɛ les moyens tɛ dɔw bolo donc n'o kɛla tantôt moi je pense la seule solution qui est là que ça soit le gouvernement que ça soit anw yɛrɛ baw anw denmansaw an ka essayer ka yɔrɔ dɔ dayɛlɛ uniquement pour les jeunes filles à partir de 16, 17, 14, 15 ans Mali yɛrɛ ye jamana ye an ka taabolo yɛrɛ b'a yira ko muso yɛrɛ n'a sera yɔrɔ dɔ la a ka kalanko bɛ da sira la walasa a kana kɛ taara du kɔnɔ ka to ten a ka jigiyɔrɔ sɔrɔ. Voilà c'est ça donc an kan ka se ka yɔrɔ dɔ dayɛlɛ pour que olu muso ma se ka taga ɲɛ sɔrɔ kalanko la o ka se ka métier dɔ kalan depuis yen o bɛ jamana taga ɲɛ ko fɔ kosɛbɛ n'i y'a jateminɛ jamana caman bɛ yen nɔ ils sont des pays développés comme la Chine olu ma tulonkɛ bolola baara la anw de y'an ban baara langolo tɛ yen mɔgɔ langolo de bɛ yen i ye kalan min kɛ ekɔli la wajibi tɛ f'i ka o baara kɛ o moi je suis la preuve vivante moi j'ai ma maîtrise mais bilen na ko ne ye safinɛ dilan n'a ye don min na n y'a fɔ la ni kun y'a fɔ ne ɲɛna depuis en 2010 ko ne ye n ka soutenance kɛ ko ne bɛna tila nin na sisan ko ne bɛna tila dans le futur ko ne bɛna tila ka safinɛ dilan ne bɛna mun f'i ɲɛna i ye n danga n ko mais o tuma i ye n danga parce que moi je visais haut je voulais être juriste je voulais être avocate peut-être même journaliste je sais pas
quelque chose quand même qui part avec mon domaine. Mais on a cliqué. Mais c'est après les études, les réalités. Ni dossier déposé femme ma barasol. Ni pour la barat chamaneke. Ni fin chamaneke ni firoke. Ane kushu befiri. Mais ma barasol. Et c'est de là, papa les ngela là, qu'on a allégué qu'à la formation de Kyobi Foussa, comme Alec mais évoluer dans le domaine de formation. Mais les filières n'est qu'à filière qui donne à la gagnale. Donc, du coup, n'est basé, n'est à l'année à la guerre, et quand il y a machine ça. Donc, depuis lors, donc, tellement que ça m'a impressionné, les formations à courte durée, les formations modulaires. Donc, du coup, n'est commencé à baser formation domaine. Domna nere safne glan kala. Né a réseau quand domna en 2019, né a yormna tellement que ça m'a plu. Au rombe on meta essayé. Domna né bro do safne la information qu'elle a le premier jour, deuxième jour. Moi mais c'est incroyable de passer à l'état liquide à l'état solide. Waouh, c'est impressionnant. Donc depuis tellement que à Djalani, au rombe né nga diplôme. Awon né na archine to ro don yere. Awon né nga diplôme la kerefe. Kanyeshi bola barama et c'est ça qui a donné ma force. Parce que nya blanc na musoma u chamambe no o makala. Chamambe no o klala kalana o mabarasro. Do be no teka seka kalana ba. Do bo ma chance sur alikata école yela. Pourquoi en fait ta la guerre? Net menastra fait te fait muso no ka te nasra fait 100 ans amanogo. Il a diplôme du boulot. Et donc balaka do i parle ni jan i tiedala. C'est vraiment pas facile. Pourquoi en tale muso mbe o dungulu frenka bo dungulu frenka seka bola bara fene nyando. Et c'est de là maintenant, on a commencé à faire des formations. Et alhamdoulilah, on sera comme chama les former. Mais les cas de former. Mais c'est quand même assez ça. Madame Damele, Mamina Say, formation professionnelle, bien fort, second plan. Ni masega kalanke bi. Sabu chansi grejege tem so chamambulu malila bi. Alina sola awa ferau tara ledu tara jamana nyugo fe ka sharia uta. Ambaye musomanu yeredu kadun kenyerenu bi ko ko hake uduma. Na tawota musomanu selente ka nye soro kula ina fo ala ino do chogumna madame balo ya fo chogumna kuma na nimiseka ke muso bi se ku uto kalan yoro la walma hal numi ma kalanke ka sega centre de formation bi se ka ke muso ka jigisigi yoro ewa ko sebe centre de formation e jigisigi yoro bay comme aya fo chogamna centre de formation sababula muso dami be dokaire na ka nyinni te se chema te se masauma ni doni ba le re ko labi ko kamele ngoro ode kacha ale re afa chugumi ni centre de formation te atelier firdaus ate exi atnteke bogo joli be boala muso man kundabi ba joli be boala diplômé sans embla kundabi no be se kata do re ka ire ode kacha donc centre de formation na sera ka chaya ka chari ode kapsa amega centre fo problème mi centre do be accès man no folo muso do ma alna kada e katake mais na exemple fi ni mo mi be banangoro ni sisa aye centre de maison des femmes comme Sabalou ka bo banangoro ni kase si les moyens te est-ce aller se kana formation ke formation fene dia yi beta formation ke mo ka so oni ka suru de gusuwa do tibolo fene ka se formation ke ro la suma muso do we centre awakita ro do ou be maison des femmes ro do mais ou bi se chodi na fara eti dala dumuni soro duguma na je ke ka keme fladi de ma ta formation ke ro nga se njie dumudu kalo la wa woro de do abinya au dengele me soto sotuni donc centre de formation ti pour la aka rapprocher ne reconnu fait en fait accès ka facilité en fleurom na bi nyemo ka laje u sera ka mairie kelengelen ke commune bela u be ka lycée boloda al ni commune beta ibta soro commune kelen fla kon general lycée la sino presque bo ko commune bena ka lycée do bi u ka commune be fena na ka centre de formation ke ni o kera do bu se ka tama muso to la do bu se ka tama ka tu sena do fena ko rakete meta u be ba to meta bu se ku jigi do sira kan mais ni yoro ka ja accès man no al na ka de be décourager o re al musomanu nga kalangoy a chama me u bi courage soro premier civil ba encore obita second civil ba encore obita lycée fena yoro ma jan obita mais ni na klola ka se université ma kabala jolbe se ka ta kabala do modo ki be segi musomanu jolbe se
u bɛ décourager u bɛ to so parce que kɔrɔkɛ mana ta a bɛna dɛsɛ fa mana ta a bɛna dɛsɛ ba mana mɔgɔ o mɔgɔ mana ta i nɔfɛ ala fana ka bɛn o minɛ sinon jali u bɛ dɛsɛ don o don bɛnnen bɛ ala de la ko madame y'a fɔ cogoya min na donc ka fɛn kɛ i wulila i y'a sɔrɔ i kɔrɔ ne hakili la o ka nɔgɔn donc jamana k'a lajɛ ka an dɛmɛ n'o de ye an musow ka laɲini o de ye kosɛbɛ kosɛbɛ sisan ka fɛnw rapprocher an na coopérative filɛ n'a bɛ Dawudabugu ale bɛ safinɛ dilan a ka di ne ye mais ne bɛ bɔ fɔ Bulasunbugu la moyen bɛ n dɛsɛ ni moyen ye ne dɛsɛ n tɛna jɛ a kɔ a ne fɛ ka taa mangoro to ne bɛ kɛ Bulasunbugu la ne kɔrɔ ne bɛ fɛ ni coopérative bɛ yen ne b'a ɲu a tɛ san a tɛ foyi n bɛ taa n'a ye tanti ka coopérative la n bɛ taa bayɛlɛma an b'a kɛ mangoro jalan ye an b'a kɛ jus ye mais n'a yɔrɔ ka jan ne la dun n bɛ mangoro in tiɲɛtɔ ye a wari tɛ fɛn wɛrɛ sɔrɔ wari tɛ sɔrɔ hali togodala musow fana i b'a sɔrɔ a caman b'u bolo mais accès caman min na u bɛna sugu la n'u ye feere kɛ min ma se ka san u b'o fili sugu la ye a bɛ toli u bɛ taa k'a to yen alors que a bɛ se ka bamayɛlɛma mais madame le maire madame Danbele aw ka mairie kɔnɔ bi sigidaw la i b'a sɔrɔ maires u fana jantɔlen bɛ sigida la est-ce que programme dɔ bɛ mairie kɔnɔ kɛɲɛ la commune 2 la mairie bɛ programme kɛ san 5 ko PDSEC PDSEC la couche bɛɛ talen bɛ PDSEC in kɔnɔ bɛɛ mago bɛ dilan PDSEC in kɔnɔ couche bɛɛ ka fɛn b'a la o bɛ kɛ mairie bɛɛ kɔnɔ an b'a toucher n'an ye plan quinquennal kɛ n'o banna plan annuel aw b'o bɔ an bɛ nin kɛ nin san kɔnɔ n'a ma ɲa minnu ɲana aw b'o ta minnu ma ɲa aw b'o reporter ka bila san wɛrɛ la o bɛ mairie kɔnɔ musow jɔyɔrɔ jumɛn b'o la musow jɔyɔrɔ b'a la PDSEC la parce que a coopérative n'a fɛnw an bɛ se musow de ma la bololamɛla minnu bɛ yen olu b'an dɛmɛ a la kosɛbɛ commune 2 la est-ce que aw sen yera fɛn na musow kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ se ka min dɔn k'a fɔ bi parce que aw de ye fana ye ɲɛ jɔyɔrɔ ye bi sigidaw kɔnɔ i bɔra ka yɔrɔ janyaw fɔ est-ce que musow bɛ se k'u jigi da oui je vais vomir il faut couper pour moi madame Sangare awa n'i ye i barokɛɲɔgɔn tɔ 2 lamɛn k'a ye k'a fɔ bi musow bɛ nin gɛlɛya fasugu kɔnɔ u bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ko la cogo di ni ɲɛ ma sɔrɔ kalan na ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ fɛn wɛrɛ la min tɛ kalanko ye sabu hali n y'a fɔ ten gɛlɛya min bɛ kalanko la bi fɛɛrɛw tara jamana ɲɛmɔgɔ ye nka halisa n'i ye 100 o 100 la i b'a sɔrɔ musow ka kalanko a ka dɔgɔn kosɛbɛ u bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo di madame Balo y'a fɔ cogo min na ka se ka san sɔrɔ ka se fo ka se n yɛrɛ kɔrɔ k'o boloda bon ne kɔni bolo musow ka se ka se n yɛrɛ kɔrɔ boloda comme madame Balo y'a fɔ cogo min centrew ka caya ni centrew cayara formation minnu bɛ kɛ mɔgɔw kun i b'a dɔn centrew bɛ formation kɛ mais an yɛrɛ ka état bɛ formation di mɔgɔw ma i n'a fɔ kuma dɔw la direction nationale des petites et moyennes entreprises ani ministère de l'entrepreneuriat ani promotion de la femme u bɛ y'a fɔ madame Sangare muso 20 di ka coopérative la gestion formation bɛna k'u kun muso 20 di safinɛ dilan formation bɛna k'u kun muso 20 di kalali bɛna k'u kun mais hali n'i ye muso ninnu di formation kama a y'a fɔ cogoya min na i b'a sɔrɔ formation kɛ yɔrɔ dɔw yɔrɔ ka jan muso ninnu moyen t'u ye ka taa quoi wari moyen t'u ne yɛrɛ a b'a miiri o yɔrɔ ninnu na n'a bɛ nin baara ninnu boloda awɔ donc o problème bɛ yen nɔ il faut que proximité ka kɛ kow la quoi centre de proximité k'olu jate minɛ hali n'a sɔrɔ Firidawusi bɛ ba kɔfɛ n'a bɛ se ka représentation wɛrɛ kɛ fan wɛrɛ fɛnɛ fɛ pour que o ka a ka di mɔgɔ minnu ye olu ka taa ye parce que bɛɛ n'i ka choix de don i b'a sɔrɔ ale ka formation ale bɛ fɛn minnu formation kɛ o ka di dɔw ye i b'a sɔrɔ maison de la femme fɛnɛ bɛ dɔw kɛ o fɛnɛ ka di dɔw ye bɛɛ n'i ka choix don bɛɛ n'i ka fɛngɛ don wa métier fɛnɛ a ka ca quoi a ka ca min ka di min ye o b'o de kɛ bɛɛ n'i ka diyaɲɛ baara de don bon ne ka coopérative filɛ par exemple an yɛrɛ filɛ yɔrɔ min hali centre t'anw bolo an bɛ baara kɛ yɔrɔ min an bɛ taa an débrouiller de ka safinɛ dilan ne ka yɔrɔ la kuma dɔw la ou bien an bɛ taa dilan mɔgɔ wɛrɛ ka yɔrɔ la bon o ye fɛn dɔ ye sɛgɛla baara de don c'est comme si yɔrɔ t'aw bolo centre t'an bolo ni jamaba in k'a fɔ ko centre yɛrɛ t'u bolo u bɛ baara kɛ yɔrɔ min na mais réunion kɛ yɔrɔ kɔnɔ an y'o sɔrɔ direction nationale des petites et moyennes entreprises an bɛ taa an ka réunion kɛ yen nɔ n'an bɛ fɛ ka ɲɔgɔn ɲɛ kɛ olu kɔni y'o labila musow de y'an ye vraiment n'an bɛ baara kɛ an cɛsirilen don u y'an baara kɛ n'o ye an bɛ taa an ka réunion kɛ o yɔrɔ ninnu na mais il faut que o bɛɛ de ka coordonner ka ɲɛ fɛn mun don a kan ka coordonner ka ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de
aw bolo jamana ka majɛ bɛ nin na walima ni a tora yɛrɛ ma baara bɛ se ka ɲɛ k'a sɔrɔ jamana sema don a la wa n'a tora an yɛrɛ ma an b'an seko kɛ mais an hakili an ka se yɔrɔ ma an tɛ se par exemple an ka coopérative filɛ an bɛ fonctionner n'an yɛrɛ ka fonds propre de an bɛ tontine participative de kɛ k'a di mɔgɔw ma u bɛ baara kɛ n'a ye n'u ye baara kɛ parce que fɛn caman b'a la quoi kuma de bɛna ni kuma ye hali entrepreneuriat in kɔnɔna na n'a fɔra k'an ka taa juru ta juru moyen tɛ musow ye o a taux d'intérêt ka ca an ma a fɛn n'i ye retard ta pénalité bɛ yen nɔ bɛɛ dun n'i ka feere de don i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ ka feere fɛn a bɛ se ka bali ka tiɲɛ ten u dun ye juru de ta donc u b'u dogo o ye baara yɛrɛ jɔlen ye e ye formation kɛ fɛn dɔ kama i ka coup d'envoi tiɲɛn'i bolo ka tila ka taa juru ta donc musow kan ka su de n'u formera k'u su fɛnɛ u ka baara kɔnɔna na ka tila ka u mago bɛ fɛn min na a tɛ ka wari d'u ma u k'a dun dɛ mais fond de roulement fitinin i b'a sɔrɔ dɔw fɔrɔla baara la mais fond de roulement t'u bolo jigiya t'u bolo dɔnniya bɛ yen mais moyen tɛ yen bi a ka dɔgɔ i bɛ t'i jɔ mɔgɔ min ma ko 5000 di yan n bɛ fɛ ka nin fɛn in daminɛ k'a bɛ se k'a ta yɔrɔnin kelen k'a d'i ma o yɛrɛ o man di yɛrɛ mais au moins u ka appuyer u ka activité kɔnɔna na i b'a sɔrɔ bɛɛ n'i hakilina don ne yɛrɛ filɛ hali ni ye nɔnɔ litiri 10 di ne ma sisan ne bɛ se k'a yɛlɛma ka n ta sɔrɔ a la bon bɛɛ tɛ se k'o kɛ o bɛɛ n'i ka espérance de don espérance fana bɛ mɔgɔ favoriser mais sani i ka se espérance niveau dɔ ma o b'a sɔrɔ i sɛgɛnna ka sɛgɛn ne filɛ ne tɛ n bolo jigin ne tɛ décourager sinon ne fana ye diplôme sɔrɔ mais depuis n ye diplôme sɔrɔ n ma deli k'an sigi ko fo n ka bureau kɔnɔ baara kɛ wa n tɛ n sigi fɛnɛ ko fo n ka sara nin na de toutes les façons n mana formation fɛn fɛn ko mɛ n b'a ɲini n ka musow k'a sɔrɔ n mana an yɛrɛ dama bɛ ka ɲɔgɔn former ne filɛ n ye kalan caman sɔrɔ bi nɔnɔ dɔrɔn tɛ n muso ɲɔgɔnw sababuya la parce que olu ka domaine don u mɛnna na ne ka nɔnɔ filɛ i bɛ mɔgɔw kalan n bɛ mɔgɔw kalan mɔgɔw fana bɛ n kalan parce que o de don sa donna parce que n'an y'an sigi k'a fɔ ko fo état ka an bɛɛ kalan état tɛna se k'a bɛɛ sɔrɔ k'a d'an ma partenaires fana tɛ se ka sɔrɔ a bɛɛ di an ma il faut que hali n'olu ye coup d'envoi d'an ma an yɛrɛ de ka continuer mais pour un départ n'u y'a daminɛ u ka u miiri suivi na kosɛbɛ ani mɔgɔw ka besoin i b'a sɔrɔ groupement dɔ kɔnɔ sisan olu mago bɛ gestion de la u ye niveau ba sɔrɔ mais gestion tɛ se u b'a sɔrɔ dɔrɔn wari bɛ tiɲɛ i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ olu mago bɛ hygiène de la ka hygiène kalan kɛ u ka entreprise kɔnɔ u tɛ se donc o de jama an yɛrɛ de bɛ se k'o choix kɛ an ka groupement kɔnɔna na n'i taara sisan Firdawusi mɔgɔw ɲininka aw mago bɛ mun de la bi concrètement olu de bɛ se k'o fɔ o mais n'a ye formation ta dɔrɔn ka na k'a bɛna k'u kun ka sɔrɔ u mago t'a la a bɛ komi wari dajira de comme ka ko dɔ miiri dɔrɔn ta awɔ donc il faut que an sen ka don kow la fɛnɛ an sen ka don a la k'a kɛ dɔrɔn k'an ta k'an bila la o tɛ dɛ k'an sen don kow la yɛrɛ de tant que o ma kɛ les femmes muso cɛsirilenw quoi muso cɛsirilenw bɛ sigida la an bɛ ɲɔgɔn dɔn an ka bɛn an ka bolo de ɲɔgɔn ma musow fana ka problème fitinin dɔrɔn de bɛ ni musow y'o éviter dɔrɔn musow ka taa ɲɛ a nana jamana ka taa ɲɛ a bɛ sɔrɔ sisan bɛn an ka bɛn an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka kɛ kelen ye an ka dɔn anw de ye fa kelen anw de ye ba kelen anw de ye jamana jɔbagaw ni jamana siniɲɛsigiw dilanbaga ye donc n'an y'o bila an kun na échec tɛ na cogo si la dɛmɛbagaw yɛrɛ bɛ na an dɛmɛ u b'an ɲininka an ka hakilinaw la parce que an kan ka ɲininka an ka hakilinaw la de formation bɛ kɛ an kun vraiment état bɛ ka dɔ kɛ u b'a seko la mais formation minnu bɛ cun aw kan a bɛ fɔ de awa i b'a sɔrɔ ni musow tɔgɔ kɔni fɔra fɛn caman na bailleurs bɛ courage sɔrɔ ka wari di ka na k'a fɔ a ye musow former mais a formation ninnu caman na i y'a fɔ cogo min na a bɛ dan a kɛyɔrɔ la. A bɛ dan a kɛyɔrɔ la suivi t'a la. mais o tɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye bi musow ka ɲɛtaga la. O ye kɔlɔlɔba de ye an ka ɲɛtaga kan. An bɛ taa kɛ mais suivi t'a la bilen. N'a kɛra yɛrɛ dɔw yɛrɛ bɛ ɲinɛ yɛrɛ k'a fɔ u ye formation alors que état bɛ formation min k'an kun a bɛ kɛ mɔgɔ kelen kun pour que i ka taa mɔgɔ 1000 de kalan mais ni pour que a tigi ka taa mɔgɔ 1000 kalan il faut qu'il k'a bila dans le bain a ka se ka fɛn dɔw kɛ ne yɛrɛ filɛ kuma dɔ a ka di ne ye ka taa association caman na ka taa n ka expérience partager n'u ye i b'a fɔ Firdawusi y'a fɔ cogo min u ka se ka bɔ nɔgɔ la sɔrɔ mɔgɔ bɛ yen fɛn bɛɛ tɛ hɔn ye wari la mais dɔnniya n'i y'a di mɔgɔ ma i ye diɲɛ fɛn bɛɛ de d'a ma mais i b'a dɔn kuma dɔ la hali pour que k'o déplacement kɛ i b'a sɔrɔ wari tɛ sɔrɔ i bolo a wari tɛ sɔrɔ i ka coopérative kɛsi kɔnɔ k'a fɔ i bɛ se k'a kɛ kuma dɔ a ka di ne ye ka taa coopérative wɛrɛw baro togodaw la pour que an ka se ka échange d'idées kɛ ne bolo ka wuli ka taa jamanajan ninnu na o t'a solution fɔlɔ an ka solution de b'an yɛrɛ bolo yan minnu bɛ yen ni denmisɛnninw don u bɛ burusi kɔnɔnaw la u du cɛsiri b'u la an bɛ se ka taa n'u bɛ échange kɛ ka expérience falen n'an organisera ka ɲɛ
a bɛna se yɔrɔ dɔ yɛrɛ la an mago tɛ kɛ dɛmɛ yɛrɛ la fan si fɛ an yɛrɛ ka moyen propre n'an wɔsi an ka baara bɛɛ bɛ kɛ n'o ye misali la an ye tontine participative sigi an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ mais bi alhamdulilayi maa si tɛ sɛgɛn ni min mago bɛ 20,000 jago kun na a bɛ d'i ma i b'i débrouiller n'a ye ni mago bɛ 40,000 na a bɛ d'i ma i b'i débrouiller n'a ye mais après i bɛna bila intérêt t'a la foyi t'a la sans intérêt an yɛrɛw de ka wari don mais dɔɔni an b'o fɔ ni constituer pour que ka se ka baara kɛ n'o ye ka se ka an yɛrɛ dɛmɛ an bolo lamaga n'o ye. D'accord, oui. Madame Balo Astan Soumaoro. Atelier Firdawsu sera ka i ye maa ba 7 fɔ a kɔni ye ne dabali ban kosɛbɛ bi est ce que nin baara sera ka nɔgɔya e bolo cogo muso ninnu bɛ se e ma ni hakilila jumɛn ye i ko ko muso kalannenw b'a la baarakɛlaw yɛrɛ b'a la u bɛ se ma ni hakilila jumɛn ye k'u bɛ fɛ ka baara kɛ wa walima baarantanya de b'u la wa u bɛ se ma ni hakilila jumɛn ye. Bon, déjà, yani baara in yɛrɛ ka daminɛ ne yɛrɛ n ka propre expérience de partager parce que déjà des messages dɔ de lancer musow ma parce que an muso kalannen filɛ nin ye diplôme b'an bolo an bɛ complexe lo an b'a fɔ ko diplôme b'an bolo ko voilà baara bɛ baara la an t'a kɛ donc yanni ne ka nin baara in daminɛ yanni n ka safunɛ dilan in daminɛ n'o de yira bɛɛ de la ne ye muso kalannen de ne yɛrɛ tilala ka na n ka maîtrise bɛ n bolo mun ma bali n ka don métier la donc au fur et à mesure parce que à chaque événement à chaque émission tout j'en mets nin ne ressorti pour que a ka kɛ messager ka don anw kun na donc o b'a to hali diplôme bɛ mun bila a tigi tɛ complexe n'a ka diplôme ye tuguni a bɛ diplôme bila k'i ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma muso yɛrɛ dɔrɔn tɛ hali cɛw voilà c'est ça cɛw fana bɛ Mali cɛlakaw bolo bɛ mais caman bɛ yen baara bɛ baara la ni ko k'a k'o kɛ a tɛ sɔn effectivement a tɛ sɔn donc ne ye message de lancer dès le début donc à chaque fois ne bɛ message lancer ne bɛ bɔ émission ne bɛ bɔ télé la u yɛrɛ b'a ye u b'a fɔ ah dɔw yɛrɛ delila ka ne wele hôtel yɛrɛ c'est pas hôtel Olymplage c'est pas au cas ONG dans le dos tellement elle était impressionnée la dame au me frère muso d'autres mais à me fait qu'à yanyena comment se fait-il que ne voilà moi j'ai passé de femme et maîtrise de boulot et puis maintenant mais ça fait je suis quelqu'un qui me casse ça fait là même au début quand on m'a là moi il est là non et c'est que ne comptez ce que bara honke tu m'as eu au Kenya mais on m'a tourné à blanc parce que ne bɛ kuma dɔ fɔ pour que i ka se ka ɲɛ sɔrɔ ko la i b'a sɔrɔ i y'a kanu parce que baara o baara n'i m'a kanu i b'a daminɛ i b'a bila donc baara min don ne y'a kanu donc suite à ce message muso caman y'a ye elles ont eu confiance en elles donc n ye formation mun dayɛlɛ mun kɛ o caman commencera ka nous présenter ah madame diplôme ne fana bila n'o ye fɛ ka fɛn dɔ kalan nous serons là, il n'y a pas de souci. Formation gacha, là il y a mon kadi. Ce sont des formations à courte durée. Il kalana, il m'a kalana, il sera que. Voilà donc à chaque famille une fois, il kalana, il m'a kalana. Donc bah tout le monde fait m'a kalana. Ou fait me courager, fait nous soro kalana. Ou t'es complexé, ou t'es fouillé parce que à tout qu'on a, comme on kalana dans les cas le bébé c'est quand barake. Vu que tout est 100% pratique. Il kalana mega claka. Voilà, donc c'est comme ça mon calendrier de olu sera ka courage sur la cana diplôme be mon bolo sera ka courage finir sur la cana ali mon matin école là bébé ka courage sur la cana parce que c'est un message dont j'ai passé et ce message les dames ont compris voilà donc ce sont des formations à courte durée qui n'ana kibna théorie ni fait on bala non il ben long tout est pratique abe yele iba yere bolo ba ka fo kisi ga kalamje ke ka selen tableau la abe matala ibe na lon abe yela tramne ba kete wani ma se kalamo bi bla iba boroto ibe klara se il faut ata fo kisera donc ce sont des formations à courte durée 100% pratique ou les bateaux à chala mo chamay parce que c'est ça en casque panga kame ante son mantoun wa fo ko etiana o ka chama mais fem kateli à formation kateli à pratique kateli ou à donia sur kadi ou les diala mogochame c'est ça et raison pour laquelle nous avons beaucoup évolué dans ce domaine. Oui, madame Dameli ni tuwa la au munu meruwi au munu sigida nyemogo ya dabi sigida kungu chamana est-ce que au ya jatemne sigida ukono ka fo muso akadi muso yere ka bonno la wa ina fo nima maye ka tuwala ina fo madame Balo est-ce que muso awi jatemne ke awi me meri kono sigida la ka fo akadi muso yere bi ka ke yere wa
parce que fɛn min don n'a ma diya ye a ka gɛlɛn i k'i sigi so k'a fɔ k'i bɛ ko dɔ ɲɛ sɔrɔ. Ka di musow ye bon ne kɔni ka sigida ta ne ma da la n'o bɛ fɔ kun bɔ bilen parce que Bamakɔ commune 2 muso ka dɔgɔ min sigilen bɛ commune 2 kɔnɔ n'i donna commune 2 suguba kɔnɔ bɛ a muso ka bɛ ɲini ka caya cɛ ye a kilan caman ye commune 2 musow yɛrɛ de fɛnɛ ye an ka commune 2 kɔnɔ a y'a fɔ cogo min dɔw bɛ maloya ni diplôme ye mais o ka dɔgɔ an ka commune kɔnɔ ne yɛrɛ min sigilen fili bolo j'étais maîtrisard maîtrise de bɛ n fɛnɛ bolo ale y'a fɔ cogo min kan ka sɔrɔ n kɛra juge ye n kɛra avocat n kɛra fɛn bɛɛ mais n m'o sɔrɔ o m'a to n découragera ka n sigi fɛn dɔw bɛ yen ne b'a feere dɔw b'a fɔ ma je n'i donna nin fɛnɛ feereli la n ko awɔ ni dɔɔnin bɛ sɔrɔ a la n donna a la n kana siri mɔgɔ la dɔrɔn a duruduru n'a tantan an kana jɔn an senna ka teli fɛnɛ musow k'o dɔgɔya caman bɛ commune kɔnɔ u timinan ka di fɛn minnu bɛ sɔrɔ commune kɔnɔ heure dɔw la fɛn dɔ tɛ sɔrɔ i b'a sɔrɔ ale bɛ bɔ i ka n'a ye ni an y'o n'a ɲɔgɔnnaw ye an ka dɛmɛ bɛ ta ka se olu ma dɔw bɛ olu yɛrɛ bɛ na n'u ka dossier u bɛna déposer an fɛ yen n'o ko n'a ɲɔgɔnnaw nana dɔrɔn i b'olu de wele bon fɔ musow fɛnɛ ka o de jateminɛ e bɛ ko la f'i bɛ lakodɔn sira min fɛ i ka taga n'o fɛnɛ ye siraw bɛ yen minnu b'a to mɔgɔ bɛ lakodɔn kalannen ni kalanbaliya t'a la ni a ye jamakulu sigi sisan ni donna la ko in b'aw bolo a bɛ taa n'aw ka plan ye a bɛ taa bila mairie kɔnɔ mairie bilalen b'o kama nin ko in nana ni muso groupe in y'a ka fɛn déposer est-ce olu ka spécialité tɛ nin ya olu bɛ wele tanti fila o bɛ d'o ma fini bayɛlɛmanaw bɛ yen dɛ olu bɛ nin quartier mɔgɔw de la o muso association don o bɛ d'o ma mais ni e ma association i ma papier ɲini i ma foyi ɲini parce que k'i ma kalan i ma baara k'aw yɛrɛ fɔ ye i tɛ lakodɔn a tɛ ɲɛdɔn i bɛ fɛ ka kalan fɛnɛ mairie bɛɛ la san kɔnɔ an b'a ɲini ka denmisɛnninw ɲini cɛ fara muso kan kɛrɛnkɛrɛnnenya musolakaw musomanin minnu bɛ yen n'u kɛlen don ka abandon kɛ musolamanin minnu bɛ yen minnu yɛrɛ bannen b'u ka sow la ka sababu kɛ u ma kalan ɲɛ sɔrɔ ou bien fɛn wɛrɛ min ka di u ye n'u m'a ɲɛ sɔrɔ ni somɔgɔw ma sɔn u b'u ban mairie bɛɛ b'a a ɲini k'olu récupérer ni minnu bɛ se ka segin ka don école la an bɛ u segin ka don école la ni minnu tɛ se ka segin ka don école la centre bɛ yen an bɛ taga n'u ye karisa i bɛ nin ta a ko kalali de ka d'a ye o tigi bɛ bila o kalali la i bɛ taa sɔrɔ tuma dɔw ni fɛɛrɛ dɔ b'a la ONG bɛ yen partenaire ni fɛnw bɛ yen olu bɛ fɛɛrɛ dɔ ta ka bɔ aw kan aw yɛrɛ bɛ dɔ sara mais a ka ca Ala fɛ i b'u bila a la a dɔw y'a fɔ cogo min i mɛnenba ye 6 mois i mɛnenba ye 3 mois i bɛ ɲɛ sɔrɔ a la i bɛ bɔ i bɛ dɔ kɛ mais n'i bɔra tɛ problème ye sisan an b'u kalan u bɛ bɔ fɛnɛ u b'u sigi ma fɛn sɔrɔ fitini fitini min b'i bolo kɛ dérouler n'o ye to ka dɔɔnin kɛ n'o ye et puis ko o ko ni peresera ma jalo i tɛ ɲɛ sɔrɔ a la diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn dusumaɲɔ de b'a sɔrɔ e taara kalan kɛ bi dɔrɔn e nana dɔrɔn e atelier dala dɔrɔn e ko jama kana e ka wari sɔrɔ Firidawusu tɔgɔ bɛ fɔ cogo min e tɔgɔ ka fɔ ten o tɛ ko nɔgɔ ye dɛ hali ni y'a tigi kalan tant que a b'a kunna k'ale ta ka teliya de ka na patience tɛ k'a la a ye kalan min dɔn quoi o baara kɛ dɔɔnin dɔɔnin ka taa dɛ sinon commune kɔnɔ anw fɛ mairie la anw cɛsirilen bɛ musolaka kelen kana to kɔfɛ a prévu ye mun ye anw ka mairie kɔnɔ anw ka mairie cɛw tɛ diɲɛ baara foyi ta k'u b'a kɛ an minnu ye maire musow n'u m'an consulter hali ni cɛ baara de don u bɛ na n'a ye muso nin de fɔra ko ka nin kɛ dɛ sisan aw yɛrɛ dun bɛ ɲini ka se siɲɛ ta la ni aw ye aw bɛ ɲini ka se boli la don yɔrɔ la ni an ye an ka jɛ ka nin kɛ parce que fɛn caman bɛ yen bi n'i tagara k'i b'a kɛ ni muso t'a la a ka suma i bolo donc muso kalanni wajibiyara an kan a wajibiyara an kan parce que n'i ye muso kalan sisan muso bɛ se ka so baara kɛ ka tila ka y'a kalan fɛn min na k'a baara kɛ mais cɛ ka dɔgɔ min b'o kɛ o cɛw kalanna fɛn kelen min na n'u bɔr'o la dɔrɔn u bɛna so mais anw bɛ so baara kɛ ka tila an kalanna mun na ka taa ɲini k'o kɛ fo ka dɔ ɲini ka fara kan comme tanti tanti bɛ fɛn da min kɛ n'a k'a ba bɛɛ cité yan sini b'an sɔrɔ yan a ka ca donc musomaninw an k'olu kɛ exemple ye n bɛ fɛ ka kɛ karisa ɲɔgɔn ye n'an y'an denw dege k'o courage sɔrɔ kalan belebeleba dan y'o de n bɛ kɛ karisa ɲɔgɔn ye a tigi bɛ k'o ye don dɔ la ne filɛ denmisɛnnin la ne ko kalan na de n ko n bɛ kɛ procureur Manasa Danjogo ɲɔgɔnna ye ni mɔgɔ kɛ y'a tirnɔ danna procureur hali sini dɔnbagaw b'o dɔn n'o ye e mana décourager cogo cogo i b'a fɔ ne dun bɛ fɛ ka kɛ juge de ye karisa ɲɔgɔn donc i b'i débrouiller f'i bɛ se mais ni objectif foyi tɛ musomanin min fɛnɛ na o ma nɔgɔn dɛ anw de mansaw b'o bɔ musomaninw hakili la k'a yir'i la i cɛ o i den o e de kan k'u bɛɛ ta e ma karisa ya
a bɛ nin k'a cɛ a bɛ nin k'a den a bɛ nin k'a somɔgɔw ye ni musomanin n'o bɛ wuli ka n'o fɔ fana y'a dama kalan dɔ de a tigi tɛ décourager a tɛ to so hali n'a bɛna décourager n'a miirila mama mana bɔ sɔgɔma ni su tɛ wula ta a tɛ na a bɛna ɲini a bɛ nin baara in kɛ a bɛ musow dɛmɛ a bɛ taa fɛn dɔ kɛ a tigi bɛ courage sɔrɔ a bɛ taa an b'an sɔnna anw mɛriw kɔni ka laɲini tɛ fiyewu sigida la an ka musomanin kelen k'a ma kalan a ma kalan sɔrɔ k'a ma se ka formation fana kɛ parce que tiɲɛni de don sigida ma minnu bɛ kalan togo o togo o dɔ bɛ muruti don dɔ la ka ɲɛsin a bɛ lafiya min na k'ale bɛ t'o ɲɔgɔnna ɲɛɲini et Dieu seul sait a bɛ taa laban fɛn min na donc o t'anw mɛriw ka laɲini ye. D'accord oui madame Sangare n'i ye jateminɛ min kɛ sisan o ye k'a fɔ sisan n'i ye Mali kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako yan centre de formation cayara kosɛbɛ i b'a sɔrɔ musow b'a fɔ musomaninw ka na minnu ma kalan ɲɛ walima i b'a sɔrɔ école yɛrɛ bɛ yen san 3 kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ o ka ca na kosɛbɛ minnu bɛ taa san 3 kalan kɛ u bɛ taa dɔgɔtɔrɔya kɛ walima centre de formation na mais ni aw ɲɛ bɛ nin nafa dɔ la bi est ce que a bɛ ka fɛn ɲɛ musomaninw ye est ce que n'u bɔra u mago bɛ mun na u b'a sɔrɔ est ce que a ka jateminɛ na a ye o jateminɛ bi musow ka kalan kɔfɛ sabu centre de formation min bɛ yen bi hali kunci t'a ban a ka ca. Bon ne bɛ se k'a fɔ a nafa bɛ yen kosɛbɛ parce que musomanin caman yɛrɛ filɛ sisan u bɛ se jabida la yala yala tɛ yen bilen u bɛ jabi da u bɛ kundigiw kɛ u bɛ kalali kɛ u bɛ fɛn caman kɛ quoi i tɛ sisan yɛrɛ bolokɔnɔnaw la i tɛ musomaninw ye yala yala ba in na donc ne bɛ se k'a fɔ o bɛ dɔ bɔ a la. i b'a jigiya k'a fɔ olu caman bɔra o centre ninnu de la. olu caman bɔra o centre ninnu de la bon dɔw fana ma centre kɛ sa mais minnu formelen don i b'a fɔ e kɔrɔmuso mana former sisan i dɔgɔnin minnu bɛ du kɔnɔ ni i bɛ baara kɛ mɔgɔ kelen mana former du kelen kɔnɔ a bɛ komi i ye du musomanin bɛɛ de former ale sigilen ka to ka baara ninnu kɛ a b'a dɔgɔninw ma don a la e ka nin ta ka kɛ e ka jabi nɔɔni e ka kɔli tigɛ donc a b'a dɔgɔninw dege dɔw y'a kalan ten donc ça veut dire que nafaba de b'a la n'i ye muso kelen o kelen kalan du o du kɔnɔ a bɛ komi i y'o du bɛɛ kalan a bɛ komi i ye sigida bɛɛ kalan donc vraiment influence ba de b'a la an bɛ min kɛ. mais est ce que suivi bɛ a centre de formation parce que a caman bɛ yen u kɔni ta ye i bɛ nin tɔgɔ sɛbɛn wariw b'a la i bɛ kalan kɛ kalo damadɔ bɛ taa mais est ce que aw ye jateminɛ k'a fɔ suivi b'a la ka tugu o kɔ k'a lajɛ i ye baara kɛ cogo min na n'a sɔrɔ a ɲɛna walima i ye kalan kɛ cogo min na ni kalan ɲɛna k'a don ba la a nafa ka se maa wɛrɛ ma. bon kuma dɔw ta a b'a la parce que i b'a sɔrɔ kuma dɔw la bailleur dɔw bɛ na n'u ka financement ye k'a fɔ bon an bɛ fɛ aw ka kalan in kɛ ninnu kun mais aw k'u suit il faut qu'il y ait une suite parce que kuma dɔw ne yɛrɛ b'a fɔ n'aw nana an na sigi en tant que coopérative jɛkulu sigi ka kuma fɔ an ye suite ka sɔrɔ a la quoi parce que o kɔni de ye ne ka fɛn ne bɛ insister o kan hali n'an ye réunion gansan kɛ ni décision tara ne b'a fɔ il faut que laban ka y'a la parce que ni laban ma y'a la n'an ye kuma fɔ ten k'a bila jɛkulu kɔnɔ dɔw bɛ décourager dɔw b'a fɔ ninnu yɛrɛ na o na u bɛna fɔ tantɔ suite t'a la mɔgɔ tɛ foyi mɛn ou bien i b'a sɔrɔ ni ɲɛmɔgɔ de bɛ bɛn fɛnw kan anw sen t'a la donc nous aussi on a des contraintes sur ça a bɛ an fana sɛgɛn dɔɔnin quoi donc toujours n'an ye fɛn minnu kɛ suite ka y'a la retour ka y'a la suivi ka to ka k'a la hali ni suivi bɛ jateminɛ formation kɔnɔna na suivi ka jateminɛ a la quoi k'o fara a coût kan quoi an y'aw former mais après suivi kɔni bɛ yen suivi condition ye nin ye o fana ka fɔ n'o fɔra peut-être que i b'a sɔrɔ bɛɛ tɛ se mais dɔw bɛ se o dɔw bɛ se ne bolo suivi ka to ka kɛ formation ninnu na vraiment parce que suivi ni accompagnement c'est presque le même n'i ye mɔgɔ kalan i b'a accompagner n'a fɔra accompagnement bɛɛ tɛ wari ye wari ka di mɔgɔw ye u ka dɛmɛ n'a ye k'u financer u ka se k'u ka activité kɛ mais n'i ye fɛn bɛɛ fɛnɛ warimugulama ta k'a di mɔgɔ dɔw ma u bɛ échouer de il faut que i ka dege wɔsili in fɛnɛ de la wɔsili in de fɛnɛ b'i nafa hali ni fɛn min bɛ d'i ma i ka matériel première ani i bɛna démarrer cogoya min na n'o o ka d'i ma matériel ka san ka d'i ma an yɛrɛ mago b'o de la sinon an mago tɛ warimugu yɛrɛ la parce que warimugu tɛ mɔgɔ bɛɛ arranger n'i ye warimugu yɛrɛ di dɔw ma i b'u lasaliya de donc an mago bɛ baara la wari min bɛ d'an ma an ka fond de roulement ka ta k'a d'an ma wari kana d'an ma k'a fɔ an bɛna Bellevue ni uniforme san ni wari min ye étude ka kɛ an ka baara kan dɔrɔn nin kɔni pour que a ka ɲɛtagaba sɔrɔ a bɛ fɛ ka se yɔrɔ ma a ka tɛmɛ o kan il faut que a ka dɛmɛ ni nin ye bi na dɔw tɛ dɛmɛ ɲini parce que u bɛ s'u yɛrɛ kɔrɔ ni a fɔra bi ko dɛmɛ n'an fɛn fɛn taara bi ko dɛmɛ baarakɛyɔrɔ min na u b'a fɔ de k'a taa banque la bon an ye banque étude kɛ k'a kɛ an yɛrɛ y'a ye an fanga tɛ se banque kɔrɔ il faut que banque système ka se ka falen musow yɔrɔ cogo min k'a bɛn ni musow ka réalité ye
a ka bɛn ni musow ka réalité muso joli bɛ yen i b'a fɔ k'a kana nin du papier ko garantie n'a b'a sɔrɔ wa muso joli de bɛ yen nɔ bi n'a sɔrɔla k'a fɔ pénalité ni taux d'intérêt k'u bɛ se ka jɔ a kungo kɔrɔ a ma nɔgɔn quoi bon banque dɔw b'a fɔ musow yɛrɛ ka ɲɔgɔn garantie ou bien ni muso ma se k'a sara min ye garantie u bɛ t'o de ka fɛnw saisi ou bien aw bɛɛ bɛ pénaliser ɲɔgɔn fɛ donc a ma nɔgɔn quoi a ma nɔgɔn vraiment ne kɔni bolo ni formation ninnu nafaba de b'a la nafaba de b'a la bɛɛ k'a bila i kunna dɔrɔn jamana fara an yɛrɛw kan an'an dɛmɛbaga wɛrɛw n'i ye muso kelen o kelen former sigida min na a bɛ komi i y'o sigida bɛɛ former o nafa bɛ se tɔ ma madame Sangare kalan dɔrɔn kama madame Sumaworo ko ten ko pratique k'i bolo don baara yɛrɛ la mais fɛn wɛrɛ bɛ yen o ye kalan ye ka bilasirali kɛ k'a fɔ yɛrɛ adamadenya taabolow la walima n'i bɔra ni kalanso la hali n'i ma ɲɛ k'i ka baara yɔrɔ dayɛlɛ client bɛ minɛ cogo min na wari bɛ ɲini cogo min na est ce que o fana damana kalan ye aw o bɛ kɛ musow kunna wa a ka yɔrɔ ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya mukansi kɔnɔna la mukansi kɔnɔna na an yɛrɛw bɛ ɲɔgɔn kalan kuma dɔ an ka séance dɔ an b'o bila net foyi wɛrɛ tɛ fɔ n'o kuma tɛ an bɛ don dɔw sigi an ka kuma groupe kan kuma foyi tɛ fɔ n'o tɛ musow kalan cogo wari yɛlɛma cogo la musow bɛ kalan cogo di an bɛ se ka ɲɔgɔn hakilina faamuyali sɔrɔ ɲɔgɔn fɛn na cogo min kuma cogo parce que hali jɛkulu la kuma cogo a bɛ dɔw jɛ donc nin tigi kuma cogo a bɛ se ka dɔ ladimi e ma ɲɛ k'e bɛ kɛ baara kɛ e bɛ ka baara de dege ne ye baaratigi ye ka mɔgɔw ta baara la ɲɛmɔgɔ ka dusu da ne filɛ bɛɛ bɛ o tɛ telila kuma to ye dɛ ne tɛ kɛlɛ kɛ ne bɛ bɛɛ muɲu wa ne bɛ majigi bɛɛ kɔrɔ mɔgɔ degela n'i ko k'i ka se ka influence ba sɔrɔ i ka baara la il faut k'i ka kɛ mɔgɔ dusu dalen ye muɲu ni sabali nimisa t'a la diɲɛ kɔnɔ ne ma fɛn ye ala ye saraba di fɛn min na ka tɛmɛ muɲubaga ni sabalibaga kan wa jɔnmɔgɔla ye kara ye mɔgɔ kɛra cogo o cogo n'i sabalila ka muɲu i bolo bɛ fɛn o fɛn na ala bɛ barika don a la wa jama tɛ sɔrɔ ni muɲu ni sabali tɛ donc ne kɔni bolo an minnu kɛra ɲɛmɔgɔw ye n'an bɛ ka mɔgɔw kalan an k'an timinanja an kana décourager bɛɛ n'a nacogo don bɛɛ n'a taabolo don wa kɔnɔ i bɛ bagankulu gɛn ni bere kelen mais adamaden bɛɛ n'a gɛnbere de don an ka timinanja n'anw fana timinanjara a bɛ courage don u la hali ni min b'a fɛ k'a bila n'o ye tira ka timinanja a tigi kɛrɛfɛ a bɛ sɔn dɔw fana bɛ yen nɔ musomisɛnnin dɔw u cɛw b'u imposer u b'u fɛ u bɛ taa kasi yɛrɛ k'a fɔ ala ne cɛ tɛ ka sɔn baara dun ka di ne ye tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ b'a dɔn vraiment baara ka di karisa ye ne yɛrɛ bɛ wuli n bɛ taa cɛ nɔfɛ fɔlɔ a tɛ sɔn filanan a tɛ sɔn mais sabanan a yɛrɛ bɛ muso donni ka na n'a ye madame Zangare karisa nana dɛ an m'a daminɛ fɔlɔ wa donc ça veut dire que n'i ye mɔgɔ nɛgɛn ka nɛgɛn i bɛ s'a la i b'a sɔrɔ bɛɛ n'a ka réalité de don cɛ dɔw b'a fɔ n muso tɛ bɔ cɛ dɔw ta ye keleya ye bɛɛ n'i ka fɛn de don o ye mɔgɔw ka vie privée de mais e min kɔni ye ɲɛmɔgɔ ye e k'i jija bɛɛ ka se ka satisfaction sɔrɔ baara kɔnɔna na ni ma ɲɛ ko mais an fana mago bɛ fɛn min fana na comme an ɲininkara émission de don an fana kɔni b'o fɔ an mago bɛ accompagnement na an mago bɛ dɛmɛ kɔni na dɛmɛ kɛra sugu sugu ye an b'a fɔ fɛn ɲuman a b'a yɛrɛ feere anw ka 8 mars tɛmɛnen n bɛ se k'a fɔ n b'u waleɲuman dɔn PAFK ye safinɛ dilan kiti d'anw ma parce que u nisɔndiyara à travers le ministère de la promotion u ko an ka activité ɲɛna u content na est-ce que musow bɛ se ka fɛn organiser ka ɲɛ tan wa mais mun b'o kɛ de bɛɛ ni kelenya ani muɲu ni majigi a don yɛrɛ muso dama min adhéré la tɔ ye n'a dan t'a la quoi tellement que an ka baara kɛcogo ɲɛna anw filɛ an organiser len don karisa ka baara ye nin ye karisa ka baara ye nin ye karisa ka baara ye nin ye an bɛ ɲɔgɔn améliorer ni activité bɛ yen sisan communication i b'i ka baara kɛ kalanin ko t'a la kalanbali ko t'a la mɔgɔ dɔ bɛ a ma kalan mais a bɛ se ka min ɲɛnabɔ kalanin tɛ se dɛ. d'accord oui an bɛ kalo dɔ la sisan ko journée panafricaine a surunyana ka ban ni kalo in tile 31 don hali n'a sɔrɔla baabu kɛrɛnkɛrɛnnen to kan nka an tɛ se ka nin kɛnɛ in sigi fiyewu n'an ma tun a la bi Mali kɔnɔ an bɛ ka kuma ko refondation an bɛ ka kuma ko alliance des états du Sahel Mali ni jamana saba farala ɲɔgɔn kan madame Sumaworo hali n'a sɔrɔla aw da tɛ nin na aw kɔni ta ye musow kalanni ye nka bi nin jɔyɔrɔ bɛ se ka ye jamana ɲɛtaga la cogo di jamana ka refondation k'a fɔ jamana ka jɔ kura ye ɲɛda ka ɲɛ bɛɛ ka lafiya awa aw ka nin baara ninnu atelier sugu ninnu dilanli ka musow kalan la awa e ɲɛ b'a a don sira jumɛn na jamana ɲɛtaga la. jamana ɲɛmɔgɔw fo u ka cɛsiri la parce que u bɛ baara min na an bɛɛ ɲɛ b'a la an b'u fo an bɛ dugawu kɛ halisa u bɛ mun na ala ka beriberi fara nin bɛɛ lajɛlen kan an sago ye mun ye Maliko la halisa ala ko sabati donc déjà
an bɛ ka baara min kɛ an bɛ formation na an bɛ cɛsiri na an bɛ musow ka autonomisation na an bɛ ka chômage min kɛlɛ jamana kɔnɔ o jɔyɔrɔ belebele bɛ an ka nin ye fondation in na parce que a ye kuma dɔ fɔ n'i ye muso kelen kalan c'est comme si jamana bɛɛ lajɛlen de kalan wa nin bɛ chômage kɛlɛ kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ bon ni anw bɛ yen nɔ o kama o ye jamana ka ɲɛtaga kosɛbɛ o ye pour que jamana ka se ka bɔ nɔgɔ la voilà donc nin ye an mago bɛ mun na an bɛ ka marikura min ɲini donc nin bɛ marikura kɔnɔna la donc an bɛ ka mun kɛ nin c'est comme si an bɛ k'an ka autorités dɛmɛ kosɛbɛ u ka baara la walasa an mago bɛ mun na jamana ko la an mago bɛ mun na faso ko la a ka se ka sabati cogoya min na. Donc mais Mali bɛ ka politique kura minnu bila sen kan san bɛ furancɛla fanga de la aw musow est-ce que aw y'aw yɛrɛ ye nin furancɛla fanga in kɔnɔ Mali ni jamana tɔw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan bi nka aw musow an bɛ cɛw de mankan mɛn kosɛbɛ aw hakili la aw bɛ ka lamɛn wa. Bon o yɔrɔ kɔni na n tɛ se ka fɛnba fɔ o yɔrɔ la mais n kɔni bɛ se ka mun fɔ halisa an musolakaw an ka cɛsiri parce que an bɛ baara mun na tantɔ cɛsiri mun na fasojɔ mun na an bɛ formation mun na jamana ko kan halisa an ka belebele fara kan walasa an ka se an ka jamana ɲɛmɔgɔ dɛmɛ u ka tasi la walasa u mago bɛ mun na jamana parce que an bɛ ka laɲini kelen jamana ko la jamana ka taa ɲɛ an ka président yɛrɛ kuma dɔ fɔ colonel Assimi Goïta si le président a échoué c'est comme si c'est la jeunesse malienne qui a échoué donc on est jeune actuellement on est kan an cɛsiri walasa an ka se an ka président dɛmɛ a ka baara hukumu na donc muso jɔyɔrɔ belebele de bɛ nin ko in na donc tout ce que moi je peux dire an musolakaw halisa an ka cɛsiri an ka baara kɛ. Oui kuma bɛ se ka kuncɛ ni mun ye sabu jamukan kɔni an bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ de la tan madame Sumaworo. Donc déjà an bɛ se ka an bɛna don journée panafricaine de la femme là vu que c'est le 31 juillet donc on bɛ halisa an bɛ musolakaw wele u k'u cɛsiri u ka baara kɛ barisa fosi tɛ baara bɔ barisa a don an yɛrɛ kan ka attestation caman remise k'a don événement b'an bolo ne kan ka ɲɛfiyetɔw former ka bɛn a don fɛnɛ ma ne yɛrɛ ka propre fond na donc n bɛ mun fɔ musolakaw ye o ka nin kɛ exemple ye o ka nin kɛ misaliya ye halisa an ka cɛsiri an ka baara kɛ parce que an bɛɛ bɛ jamana taga ɲɛ de nɔfɛ an ka cɛsiri walasa an mago bɛ mun na jamana ko la an mago bɛ mun na faso ko la a ka se ka ɲɛnabɔ ni an musolakaw sɔnna an ka jamana bɛ jɔ wa an ka Maliba a bɛ kan sago ka tɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ sago. Ala k'o kɛ awa madame le maire madame Damele awa kura min bɛ sen na sisan Mali ko la ko ka jamana jɔ cɛ ma fɔ muso ma fɔ denmisɛnnin ma fɔ ko bɛɛ de jɔyɔrɔ ka bɔ a la aw mairelakaw refondation kuma in aw fana y'a bila minna jumɛn kɔnɔ bi bi in na musolakaw mairiw kɔnɔ baara bɛ ka kɛ cogo di. Alhamdulillah baara bɛ ka kɛ parce que refondation fɛn tɛ yen min fɔra an kɔ a fɛn o fɛn mana kɛ an musolakaw bɛ wele a la fo ka taa se ɲina journée nationale des femmes kɛra a la ɲina jour 2 bilala kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali muso bɛɛ lajɛlen a kɛra togoda muso ye a kɛra dugubakɔnɔ muso ye bɛɛ bɔra yɔrɔ bɛɛ ka na Mali la an ye ɲɔgɔn sɔrɔ hôtel Maïva la ka tile 2 de kɛ ka an hakilina di Mali jɔliko la donc an musow ma to kɔ a la an y'an hakilina min di fɛnɛ a résumé la an y'an hakilina mɛn i kalanna i ma kalan a don a fɔra k'a fɔ bamanankan na ni minnu bɛ kan o kan mɛn bɛɛ ta ka fɔ la bɛɛ ka faamu fɛn min de bɛ ka fɔ jasa i k'i hakilina fɔ parce que pour que i k'i hakilina fɔ fo k'i k'a dɔn min fɔra i ka faamu min fɔra fɔlɔ n'a fɔra tubabukan na bamanankan tubabukan mɛnbali ye o tɛ se k'a jɔyɔrɔ fɔ hali n'a sɔrɔ kuma b'a kɔnɔ min jɔda b'a la min ka ɲi ni tubabukan fɔla yɛrɛ ta ye a tɛ se k'a fɔ donc opportunité dira musow ma an y'an cɛsiri o la kosɛbɛ opportunité dira an musolakaw fana ma an k'an ka laɲiniw fɔ jamana ɲɛtaga bɛ sabati cogo min na an yɛrɛ bolo an bɛ se k'a kɛ cogo min na fɛnɛ cogoya min bɛ se ka ta k'an sɛgɛrɛ fɛnɛ ni a bɛ ɲa an bolo o sababu ɲuman dira an ma refondation kɔnɔ musow y'u hakilinaw fɔ a la mɔgɔ ma to kɔ a la mairie muso t'o la Mali muso si ma to kɔfɛ a la muso bɛɛ tɛ se ka wele kelen kelen mais tanti sɔrɔ ni coopérative min b'ale bolo mɔgɔ 1000 n'ale ni muso 2-3 taara n'olu taara min ɲɛfɔ ou bien ale ka musow bɛ laɲini min kɔ n'olu y'o fɔ ale bɛ taga n'o de ye ale bɛ i ka jate la musow y'a sen bɛ refondation ko in na an fo refondation na Zeyina kosɛbɛ musow sen bɛ refondation na Zeyina kosɛbɛ Mali dun ni jamana wɛrɛw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan bi ko ISB aw ye mun faamuya la confédération ko kuma in bɛ sen na aw bolo nin ye baara taabolo ye wa.
ni kɔni ka di an ye an ka laɲini a ka sabati kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ déjà Mali musow ni Burkina musow ni Niger musow bɛ ɲɔgɔn kalama kosɛbɛ n'i y'a jateminɛ gɛlɛya dɔw tara ka Mali sɛgɛrɛ waati dɔ la a y'a sɔrɔ hali an tɛ AES ko la mais wulikajɔ musow ni ɲɔgɔn cɛ a sera ka sabati mun nana n'o ye i filɛ ka 31 juillet min fɔ journée panafricaine journée panafricaine ko k'Afrique musow de a ma dugu muso fɔ a ko Afrique musow donc gɛlɛya bɛ gɛlɛya la n'a ye musow sɔrɔ i bɛ 31 juillet jɔda ye o de la musow intervenir fan bɛɛ fɛ ka Mali ta wuli a gɛlɛya sera Burkina an wulila Niger ta jugara ni bɛɛ ta ye bɛɛ wulila ka intervenir musow bɔra Mali la yan fɔ Niger ka taa kɛlɛ kɛ kɛlɛ tɛ marifa ta dɔrɔn ye kɛlɛ tɛ maramafɛn ta dɔrɔn ye kɛlɛ bɛ kɛ da la kɛlɛ bɛ kɛ hakilina bɛ kɛlɛ kɛ da bɛ kɛlɛ kɛ Mali musow bɔra yan ka taa kɛlɛ kɛ panafricaine de nana n'a ye parce que n'a sɔrɔ panafricaine an ba Awa Keita ninnu n'olu tun b'a dilan k'a bila an ɲɛ peut-être an bɛ se ka don ɲɔgɔn na sira dɔw la bi b'a sɔrɔ o ka gɛlɛn mais alhamdulillah bi o ka nɔgɔn tanti bɛ se sira dɔ fɛ dɔrɔn ka demande kɛ Côte d'Ivoire muso jɛkulu dɔ ye u b'a reçoit olu fana bɛ demande kɛ ale b'a reçoit mun nana n'a ye panafricaine de y'a kɛ an musow y'a faamu k'a fɔ i bɛ fɛ k'a fɔ panafricaine jɔyɔrɔ ka bon AES ko la kosɛbɛ AES ko la panafricaine jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mali musow Burkina musow Niger musow n'an bɛɛ sɔnna ka jɛ an ka faamaw tɛ se k'an kɛɲɛ o tɛ se ka ban muso ma deli ka sɔn fɔlɔ k'a ma ɲa mais tante y'a fɔ cogo min an ka bɛn an ka sɔn an ka ne bɔ a la an k'a kɛ anw ye ni an y'a kɛ anw ye dɔrɔn an bɛ lafiya fɛn dɔ de y'an musow sɛgɛn an bɛɛ ko ne bɛ fɛ ne ni tanti ni madame Balo natɔ yan ne ka ɲa n'u bɛɛ ye ne ka ye n'u bɛɛ ye ne tɔgɔ ka fɔ ka tɛmɛ o bɛɛ kan n'o dɔnniya tɛ ne la dun a bɛ gɛlɛya donc musow ka sɔn an ka ɲɔgɔn dafa tanti y'a fɔ cogo min na nin bɛ se fɛn dɔ la ne tɛ se o la tanti fana ne bɛ se fɛn dɔ la tanti tɛ se tanti fana bɛ se dɔ la ale tɛ se n'an jɛra ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ n'i y'a ye coopérative bɛ ka développer bi musow bɛ ka hakilina kɔrɔw bila dɛ on a compris sisan k'a fɔ ko n'an jɛna an minnu formera ɲɔgɔn fɛ an ka jɛ ka taa ninnu fana kalan an ka jɛ n ye mun dɔn ka tanti kalan n kana to n kelen kɔnɔ n'i y'a to i kɔnɔ a tɛ mago ɲa musow y'o faamu bi donc anw jɔdaba bɛ AES la anw jɔdaba bɛ refondation na. d'accord an bɛ fo kosɛbɛ madame Sangare an bɛ baro laban ni e ye awa n'an ye sira fara ka na Mali jɔ sira ko la bi taabolo minnu bɛ Mali kɔnɔ furancɛla fanga la ani Mali bɛ ka wuli ka se jamana wɛrɛw ma AES ko la bi baaraw yɛrɛ daminɛna o ko la awa mugansi kɔnɔ aw da sera a ma wa a ka formation ninnu ni safunɛ dilanw ni fɛnw bɛɛ kɔfɛ. bon an bɛ barosenw na an b'a baro kɛ parce que jamana ko de don n'i ye jamanaden ye surtout a musolama muso jɔda ka bon jamana na kosɛbɛ i b'a sɔrɔ cɛw u balakaw ye an ye n'u bɛ fɛ ko ko ka ɲɛ u bɛ muso dugawu ɲini ka muso hakilina ɲini donc fɛn fɛn kɔni ni an b'an ka kumaw kɛ an bɛ dɔ fɔ a la dɔ fɔ ye mun ye jamana bɛ se ka ɲɛ cogo di jamana bɛ se ka jɔ cogo di o b'a yira ko aw hakili bɛ jamana taabolo kuraw la a bɛ ka baara k'a kan fana an bɛ ka baara k'a kan parce que jamana tɛ jɔ mɔgɔ kelen jamana bɛ jɔ an bɛɛ de ye jamana bɛ jɔ bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka cɛsiri de bɛ se k'a kɛ mais ni bɛɛ dɔw y'u bolo jigin anw sen t'a la a bɛ jɔ cogo di muso ni cɛw an bɛɛ de b'an bolo di ɲɔgɔn ma mais an musolakaw ta fan de ka bon n'i ye jamana yɛrɛ jateminɛ musow ni denmisɛnninw de ka ca ka tɛmɛ a couche bɛɛ kan surtout an musow an ka ca kosɛbɛ wa an bɛ da bɛɛ la fɛn fɛn mana wuli a ye se musow ma bi kɔni n tɛ don dɔ tɛmɛna musow jɔda kun ka dɔgɔ mais n bɛ se k'a fɔ dɔ bɛ ka fara a kan parce que diɲɛlatigɛ foyi tɛ kɛ bi ni musow ma wele a la don dɔ tɛmɛna musow tɛ wele foyi la musow yɛrɛ tɛ kuma dugutigi bulon na yɛrɛ muso a tɛ ku i la ni dugutigiw bɛ ɲɔgɔn ye la musow tɛ kuma mais bi bi in na musow bɛ kuma dugutigi bulon na o ye misali ye ne fana bɛ lasakaw fɔ k'u wale ɲuman dɔn ne sigida o ye n'o ye lasa ye ne bɛ kuma lasa bulon na dugutigi yɛrɛ b'a fɔ k'a ye kuma d'a ma ne bɛ kuma donc o ye bonyaba ye ka ɲɛsin anw ma n t'a dɔn ni fɛn n'o ma mɔgɔ min fana fa n t'a dɔn fɛn min b'i fa quoi bon ani fɛnɛ an ka jate minɛ muso sigidaw la sisan dugutigi kɛrɛfɛ mɔgɔw u ka fanga dɔ dilen don dugutigiw fana ma mun fana bɛ se ka kɛ sigida la hali ni ma se mairie la ni ma se justice ni fɛnw na dugutigi bɛ se k'o kuma kɛ donc o fana ye fɛn dɔ ye min kɔni taabolo ɲuman don parce que o ye proximité
dugutigi b'an kɛrɛfɛ ni min bɛ i b'a ɲɛfɔ a ye peut-être k'a fana n'a ka conseil u bɛ se ka bilasirali kɛ ka sɔrɔ ko ma gɛlɛya concertation a ka ɲi kosɛbɛ o bɛ ka don ko la an yɛrɛ bɛ k'a faamuya a bɛ ka kɛ misali an fana ka tɔnw na an tɛ foyi kɛ n'an ma kuma ɲɔgɔn ye hali i b'a sɔrɔ ne bɛ na nin débat min na yan nɔ musow y'u hakilina fɔ ne ye an bɛ fɛ nin de ka kɛ an bɛ fɛ nin de ka kɛ mɔgɔ kelen tɛ se ka ko dilan jamana jɔ bɛɛ de b'i fanga di bɛɛ de b'i fanga di wa mansa bɛɛ n'a ka tile de don an de b'a dɛmɛ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de pour que jamana in ka jɔ mais n'an ko bi bi in na ko jamana ti jɔ fo mɔgɔ kelen ou bien k'a fɔ ninnu de bɛ se ninnu de tɛ se bɛɛ bɛ se mɔgɔ mɔgɔ bɛɛ n'i ka hakilina de don i bɛ jɔ mɔgɔ dɔ la i b'a sɔrɔ dilanni sababu bɛ bɔ o de la mais an ka sabali an ka sabali an ka bɛn an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn faamuya a kɛra cogo o cogo i b'a sɔrɔ jama na ni mɔgɔ 40 sigilen don ni mɔgɔ 2 murutira ou bien mɔgɔ 10 murutira mɔgɔ 30 kana se ka dɛsɛ o la u k'u deli u ka faamuyali hakilina na u la an b'a dɔn bɛnbaliya tɛ foyi ɲɛ ni tiɲɛni tɛ ani k'an segin kɔ a kɛra kɛ fɛn o fɛn an k'an bolo di ɲɔgɔn ma n'an y'o kɛ jamana bɛ jɔ ale y'a fɔ cogo min panafricaine dabɔra musow de kama an k'an ka hakɛw ɲini hakɛ bɛ ɲini ka sɔrɔ kɛlɛ tɛ hakɛ bɛ ɲini ka sɔrɔ balaw tɛ mɔgɔ b'i ka hakɛ ɲini i ka hakɛ de don a yamaruyalen don i ye a dagalen don i ye mais i b'a ɲini ka sɔrɔ kɛlɛ tɛ quoi i b'a ɲini ka sɔrɔ i ma bɛn mɔgɔ kan fɛnɛ a bɛ ɲini ni hakilina ɲuman ani faamuyali de ye donc n'an sera k'olu kɛ ka fara an ka baara ninnu bolola baara ninnu kan formation ninnu kan vraiment ani centre de proximité ninnu i b'a sɔrɔ e bɛ fɔ yirimajɔ kɛ ka na kalan kɛ yan nɔ a ka gɛlɛn quoi moyen tɛ yen dumuni yɛrɛ tɛ so kɔnɔ yɔrɔ olu fɛnɛ o faut que yɔrɔw fɛnɛ lajɛ jamana jɔ tɛ ɲɛ olu kɔ quoi n'an ko jamana ka jɔ ka décision ta il faut que décision ninnu fɛnɛ ka waleya hali n'a bɛɛ ma se ka waleya an k'a ye dɔw bɛ ka waleya quoi n'o fɛnɛ kɛra a bɛ courage don an fɛnɛ la d'accord o faamuna an b'i fɔ kosɛbɛ madame Sangare waati sera madame Sangare Aissata Kone e ye muso ka ɲɛta siraw e y'o ɲɛmɔgɔ ye Mukansi madame Balo Asitan Sumaworo a télé Firdaus o ɲɛmɔgɔ don ale tun b'an ka kɛnɛ kɔnɔ an b'i fɔ kosɛbɛ madame Danbele Maimuna Sayi Kulubali ale ye conseiller mairie min bɛ commune 2 la awa ani ninnu mɔgɔ 3 de tun bɛ ka baro kɛ bi musow ka yeta ye mun ye musow ka kalan ka daminɛ duguma n'o ye kalanso kɔnɔna fo ka se diɲɛ yɛrɛ taabolo kuraw ma an balimaw jama ko di jamukan a bɛ sonsoro yan ni kun y'a ta ko 150 ani duruma de an bɛ foli di projet JDS ma kunnafonidila minnu ka wulikajɔ bonyalen bɛ mɔgɔw ka hakɛw la kosɛbɛ k'u ka hakɛw segin u ma ani projet NED olu y'an dɛmɛ baara in na an b'olu fo kosɛbɛ an balimaw aw minnu fana tun bɛ k'an lajɛ jabarani kan an b'aw fo ni Ala sɔnna segin bɛ kɛ nin jɛmukan in kan sini sibiri nɛgɛ kanɲɛ 8 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye kari fana nɛgɛ kanɲɛ 10 segin bɛ k'a kan jama ko di a bɛ sonsoro yan ne yɛrɛ tɔgɔ ye ko Amadu Jalo Bokar Tarawele ale bolo tun bɛ nɛgɛ la radio fan fɛ Augustin Ishubi Lamine Kulubali fo ka taa se Salimata Wedrago ma olu de tun bɛ k'an bila jabarani kan ni Ala sɔnna baabu wɛrɛ an n'o ta dɔgɔkun wɛrɛ yanni o cɛ an b'a fɔ Ala ka jamana in basigi a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.